سورة الأعراف. Ne l'Arafu sura o da ye l'Arafu, ale ye kulu de ye, a bɛ alijana ni tasuma cɛ. Aa, dɔw ko kogo do n'a bɛ alijana ni tasuma cɛ. Ɔ, lahara dɔ na, mɔgɔ dɔw bɛ minɛ kulu in kan, o tɛ taa tasuma na, o tɛ taa alijana na. Kulu in bɛ to ka munumunu n'u ye. Waati dɔ a n'a kɛ komi a bɛ n'u yɛlɛma tasuma na, waati dɔ a n'a kɛ komi a bɛ n'u yɛlɛma alijana na. O bɛ to ka munumunu n'u ye. O kulu in, maa min bɛ jɔ o kulu in kan, olu kibaruya bɛ fɔ sɔrɔ in na. O kama sɔrɔ tɔgɔ dɔ la ko laarafu sɔrɔ. مكية. Makan sɔrɔ don. وآياتها A y'o jate. 206 آيات. Aya 206. نزلت A jiginna بعد سورة الصاد. Sɔɔdi sɔrɔ kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ gɛrɛlen tigi ye. ألف لام ميم صاد. Alif lam mim sad, nin ye kuranɛ harifafɛnw ye. O dɔnni bɛ segin ka taa Ala ma, o de y'a tiɲɛ ye dɛ. كتاب Ala ko kitabu don أنزل إليك n'o jiginna ka na e ciden ma. فلا يكون في صدرك حرج منه. Degun si kana kɛ, degun si kana sɔrɔ i disi la kitabu in kibaruya la dɛ. لتنذر به. Kitabu in na kan de mun kosɔn i ka mɔgɔ kun gosi n'a ye. وذكرى Ani hakili jigi للمؤمنين. minnu ye. اتبعوا ما A ye tugu fɛn kɔ أنزل min إليكم jiginna ka na o ma من ka bɔ ربكم mari yɔrɔ. ولا تتبعوا من دونه A kana أولياء. tugu awa bisiba wɛrɛw la n'a ma kɛ ni awa kitabu in ye dɛ, n'a ma kɛ ni ayiwa kitabu in bisibaw ye. قليلا ما تذكرون. Nka fɛn ka dɔn n'a b'a tase ka miiri o la dɛ. وكم من قرية Dugu ka ca أهلكناها n'an ye dugu in halaki فجاء بأسنا an ka basigilen nana dugu in ma بياتا sufɛ أو هم قائلون. Wala k'u to tilegan sunɔgɔ la dɛ. Halakili, Ala bɛ mɔgɔ minɛ minɛ cogo bɛɛ la. Ni ladili kɛra, n'a ma ladilikan mɛn, wa minɛ cogo suguya bɛɛ bɛ Ala bolo dɛ. A bɛ dɔw minɛ k'u to sufɛ sinɔgɔ jala, a bɛ dɔw minɛ awa tilegan sunɔgɔ la. I hakili sigilen, i dalen i ka dilan kan sunɔgɔ la, saya bɛ sin ka na pɔrɔ i kan. Mɔgɔ bɛ kalama tuma min na, i y'a sɔrɔ i taara a mɛnna. Dugu mana jɛ, u bɛ da kɔngɔ ka dɛsɛ, u bɛ da kari ka taa sɔrɔ i su dalen bɛ. O dun y'a sɔrɔ e de tun bɛ yadantigɛ la, dansago la, f'i b'i disi gosi ko nin tɛ kɛ la, nin tɛ fɔ e ma k'e yɛrɛ de ko tan nɔ. I hakili sigilen, i bɛna k'i ka surafana don, k'i ka sufɛ baaraw kɛ, ka t'i da i ka dilan kan ka da tugu i la. Dugu bɛ jɛ, mɔgɔ wɛrɛ de bɛ taa da in kari koyi. Wa Ala ko ale y'o caman minɛ, a y'o caman kɛ. Wala i bɛ bɔ i ka baara yɔrɔ la, i kafalenba, e de ko a tɛ kɛ, e de ko a tɛ kɛ, ne yɛrɛ de ko ko a tɛ kɛ. E ko mun tɛ kɛ? Misiri a tɛ jɔ. Ne yɛrɛ de y'a fɔ. Aa, e yɛrɛ de y'a fɔ. Aa, ne kɔni y'a fɔ, a tɛ jɔ tugun n'i y'a dabilalen. Ee, ne yɛrɛ de y'a fɔ koyi, a tɛ jɔ koyi. Aa, wa a tɛ dayɛlɛ tugun koyi, ne yɛrɛ de y'o fɔ. E yɛrɛ de y'o fɔ. Ee, a banna o. Aa, an hakili sigira, ne kɔni y'o fɔ ka ban, a tɛ dayɛlɛ tugun. Aa, i bɛna tila i ka tilefana dun ka taa da so kɔnɔ ka da tugu i la k'i bɛ sɔɔni sunɔgɔ, tilegan sunɔgɔ ja k'i to a la, saya bɛna pɔrɔ i kan. Aa, sali fana don sera dɛ, karima a dun ma wuli dɛ, a tɛ da kɔngɔ. Aa, anw ye da in kɔngɔ, a bɛ siɲɛ 2 bɔ dɛ. Ee, ayiwa, da bɛ kɔngɔ, a bɛ wuli de, a tɛ wuli o. Da in bɛ kari de, a bɛ taa su dalen sɔrɔ yen. Ɛ, ko na kɛ. Aa, sinɔgɔ gɛlɛn dun y'a ta nin ye dɛ. Han. A ko nin ye sunɔgɔ ye, a tɛ taa dɔgɔtɔrɔ wele, a tɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Nin na kɛ bana gɛlɛn ye dɛ. U b'a su doni, saya ti fɔ a la dɛ. Dɔw b'a fɔ ko sunɔgɔ don, ko sunɔgɔ de girinyana kan. Dɔw b'a fɔ a nin tɛ sunɔgɔ ye dɛ, nin kɔni na kɛ adama bana wɛrɛ de. A ye taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. U b'a su ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔ bɛ sɔrɔ k'a fɔ ee nin mɛnna ka taa bi ma ta. Wa ala ko ale ye nin ɲɔgɔn caman kɛ sufɛ. Maa yadalenba i kafanen ka sin k'i minɛ k'i to sunɔgɔ la. Tile fɛ k'i to i ka tilegan sunɔgɔ ja la ka se k'i minɛ ka y'o caman kɛ. Wa hali bi a bɛ kɛ koyi, ka sin ka dugu bɛɛ halaki wala ka jamana bɛɛ halaki, o de dabila la kabini ciden cira sallallahu alaihi wasallam. Kabini kuranɛ jiginna, kuranɛ ye jiginni daminɛ, o dabila la, o tɛ kɛ tugun. Nka kelen kelen minɛ o bɛ sɛnɛ ni kafana ka yada k'i danga danga k'ala ta tɛ kɛ, k'ala ta tɛ fɔ, ko wajuli tɛ kɛ misiri la, ko kalan tɛ kɛ misiri la, ko sali tɛ kɛ misiri la, ko misiri ti jɔ, a tɛ kɛ, ne de ko ten. E ye jɔn ye? Ala ta y'a ka dugukolo ye, a ta y'a ka kabakolo ye. E ko ko e ko a tɛ kɛ, e ye jɔn ye? Tɔgɔni min dar'i la o tɛ sa wa? Ko dugutigi o tɛ, i b'i kafan k'i yada k'i kaman kɔrɔta k'e ye mɛri ye, k'e yɛrɛ de ko ten. Mɛri yɛrɛ de y'a fɔ, mɛri yɛrɛ de y'a fɔ, mɛri ye yɛrɛ de ye. E b'a fɔ ala yɛrɛ ko ten, e b'a fɔ ciden yɛrɛ ko ten, ko fo mɛri yɛrɛ ko ten. Bi maa ta jɔra. Wa maa yadalenba ala ko ale y'a caman minɛ dɛ, o tɛ daga sunɔgɔ la sufɛ wala tile fɛ. Jarantiya dabila dɛ. Hakili sɔrɔ, hakili sɔrɔ dɛ, kana kɛ diinɛ kɛlɛbaa ye dɛ, kana kɛ ala ko kɛlɛbaa ye. I kun ka dɔgɔ fɛn fɛn y'a kɔrɔbɔ ka tɛmɛ diɲɛ na, ma ɲa si bolo. A bɛɛ siw jugu de taara lahara. A tɛ jɔ fo siw, a tɛ jɔ fo kaburu. Ala y'a bɛɛ maloya. Misiri jɔra k'a dayɛlɛ u ɲɛna ka sɔrɔ k'u faga k'o don tasuma na. Fɛn fɛn y'a fɔ ala m'i faga joona fɔlɔ dɛ, i ko min tɛ jɔ a b'o jɔlen jiri la fɔlɔ. I ko sali tɛ kɛ yɔrɔ min na, bɛ mɔgɔ ye sali la yen nɔ. O kɔfɛ ala bɛ sɔrɔ k'i faga k'e don jahanama kɔnɔ. Maa kana jɔ, maa kana kuma komi ala ka kuma cogo. Ayi, n'ala ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ, n'a ko min bɛ kɛ o bɛ kɛ, a banna. Nka i hadamaden gansan, i kana i jɔ ko e yɛrɛ de ko ten nɔ, i tɛ ala dɔn. Wama kana da'wahum. Ala ko ale y'u halaki, a y'u halaki k'o to sufɛ sunɔgɔ la, wala a ye dɔw halaki k'o to tilegan sunɔgɔ la. U ka wele ka ma kɛ fɔ ye. إذ جاءهم بأسنا. Anw nana an ka basigilen nan'u ma. إلا أن قالوا U k'a fɔ إنا كنا ظالمين. Anw kun kɛra yɛrɛ kun tɔɲɔbaa ye sa dɛ. Nka anw y'an yɛrɛ tɔɲɔ sa. Nka anw y'a da an yɛrɛ kan sa. U bɛ nin de fɔ dɛ. U bolitɔ u bɛ taa bin ka sa. Cidenw nana k'a f'u ye ka dɛsɛ, u ma sɔn. Halakilen n'ale ye min kɛ, u b'u sen fa k'u b'u yɛrɛ ɲini. Ni halakili bɛ yɔrɔ kelen, i b'i sen fa ka taa yɔrɔ a tɛ yɔrɔ min na. Nka n'a nana yɔrɔ bɛɛ kama, taali de bɛ fɛn ɲɔgɔn na. Ala k'u ka kulokan bɛ kɛ nin de ye. Nka anw y'an yɛrɛ tɔɲɔ sa, nka anw y'a da an yɛrɛ kan sa. A bɛ sa ka nin de t'u da la. A bɛ mun ɲɛ? A fɔra i ye maa mɛn, i b'a ye de dɛ. فلنسألن الذين أرسل إليهم. Wallahi f'an ka mɔgɔw ɲininka cili kɛlɛ kana maa minnu ma dɛ. ولنسألن المرسلين. Wallahi f'an ka cidenw ɲininka. Lahara don na an bɛna awa cidenw cira maa minnu ma, an b'o ɲininka yala u ye n ka cikan lase wa. Bon, ci maa mun yɛrɛ cira n'o ye cidenw ye, an bɛ n'o fana ɲininka dɛ. فلنقصن عليهم بعلم. Wallahi f'an ka kalan kɛ u ma ni dɔnni ye. وما كنا غائبين. Anw yɛrɛ kun tɛ tunkaranke dɛ. Ala ko a bɛɛ kɛra ɲɛna dɛ, nka sini an bɛna ɲininkali kɛ. Cidenw bɛ ɲininka, mantɔnw bɛ ɲininka. Ah, n ye nin de ci aw ma, a ye n ka cikan lase aw ma wa? Mantɔnw b'a fɔ a ma foyi fɔ an ye. Mantɔn kafiru musiriku b'a fɔ ciden ma k'a ma foyi fɔ an ye. A filɛ nin ye, i ka ciden ma foyi fɔ an ye. Ɛɛ, a ma foyi fɔ an ye, hali fɛn kelen. A filɛ nin ye, a yɛrɛ jɔlen filɛ, a ma foyi fɔ an ye. Ciden bɛ ɲininka: ah, i ye n ka cikan lase u ma wa i m'a lase? Ne y'a lase. I ye fɛn fɛn di yan, n y'a bɛɛ lase u ma. N b'a fɔ nkalon na, a ma foyi fɔ an ye. I ka seere ye jɔn ye? I ma foyi fɔ an ye. Ɔ, ciden b'a fɔ k'ale ka seere ye ciden Muhamadu ka mantɔn ye, sallallahu alaihi wasallam. Ɔ, la ciden mantɔn de bɛ ɲininka sa, o de bɛ jɔ seereya kɔrɔ. N'u tun bɛ cɛ dɛ. Ah, n'i y'a lajɛ, kabini ciden fɔlɔ, kabini Nuhu, san 950, a bɛ ka mɔgɔw wele. Nka o bɛɛ la, u bɛna i can k'u jɔ lahara dɔ na ko n'u ma foyi fɔ olu ye. A b'u nɔfɛ su ni tile. Nin ye kabako ye dɛ. Wa Ala ko an bɛn'u ɲininka. Cili kɛra ka na maa minnu ma, n'o ye mantɔnw ye, an b'u ɲininka. Mun cira, n'o ye cidenw ye, an b'u ɲininka. Wa anw yɛrɛ fana tun tɛ tunkarakɛ yɛrɛ dɛ. A bɛɛ kɛra ɲɛna, a bɛɛ kɛra ɲɛna. Nka o bɛɛ la, an bɛ ɲininkali kɛ. Ni ɲininkali kɛra, seerew seereyara, han, dugukolo b'a a seereya jira. O la, Ala yɛrɛ ka seereya bɛ sɔrɔ ka fara o kan. O ko an yɛrɛ kun tɛ tunkarakɛ dɛ. والوزن يومئذ الحق. Ala ko peseli o don na, tiɲɛ don dɛ. Lahara don na, baaraw bɛ pese, tiɲɛ don dɛ. N'i bɛ caman kɛ, caman kɛ dɛ. N'i ka ɲuman girinyana, i bɛ kisi. N'i ka ɲuman minɛn fɛgɛnyana, ko i bɛ taa tasuma la dɛ. Wa peseli min fɔra, tiɲɛ don. Lahara don na, baaraw bɛ pese, baarakɛlaw yɛrɛ bɛ pese. I yɛrɛ bɛ pese, i ka baara bɛ pese. N'i ka limaniya awa dafalen don, i bɛ girinya. N'i ka limaniya fɛgɛyalen don, i bɛ fɛgɛya dɛ. Abdulayi bin Mas'ud, ciden ka saba dɔ don, a silamɛyara joona, nka maa kun don kolomamisɛn kun don, a senkala nun ka misɛn. Don dɔ, a yɛlɛnna tamaro jiri la. Bon, mɔgɔ bɛ duguma, o bɛ ka senkala misɛnmanin ninnu lajɛ, u bɛ yɛlɛ a la. O ciden ko ko mɔgɔ b'a la ka yɛlɛ Abdulayi senkala misɛnmanin ninnu la, ko ka lahara don na, n'a jɔra poids la, ee, a bɛ girinya dɛ. A bɛ poids min di, kolokolo poids tɛ. I ka limaniya, o de bɛ girinya. Ciden ko lahara don na, sallallahu alaihi wa sallam, k'o bɛ na ni kafiri tulolenba ye. A tulolen don, a ka bon, o ye bonya dan ye. Nka n'u y'a dɔn ja kɔnɔ ko sɔsɔ sɔsɔmuso kaman kelen poids, a t'o di. Yala diɲɛ sumalikɛlaw, o tɛ se ka hali sɔsɔ ka poids di, kuma tɛ sɔsɔ kama. Nka lahara dɔ, peseli bɛ kɛ ni ja min ye, sɔsɔ kaman poids, han, fɛn min tɛ sɔsɔ kaman bɔ, n'i y'a kɛ, a b'a poids di, a b'a girinya di. Wa kafiri tulolenba, n'a yɛlɛnna ja kan basigili ka lahara dɔ na, hali sɔsɔ kaman poids, a t'a di. A bɛ komi foyi t'a kan. Wa lahara dɔ na, ko peseli ko ye tiɲɛ de dɛ. N'i bɛ fɛn kɛ, fɛn kɛ ka bila i ɲɛ. Wa baaraw bɛna suma, baaratigiw yɛrɛ bɛ suma. O b'a yira k'a fɔ sosomuso fana kaman ka fɛgɛn ni cɛman ta ye. Ok, sɔsɔ belebeleba in de ye cɛman ye, fitinin de ye musoman ye. فمن ثقلت موازينه Ni maa min ka ja girinyana, فأولئك هم o de ye المفلحون. Kisibaw ye. Ala k'an fara olu kan. Ja bɛ girinya cogo di? Ni ɲuman sɔrɔl'i bolo dɔrɔn, i ka ja bɛ girinya. Hali la ilaha illallah dakuruɲɛ in, o ɲuman sɔrɔl'i bolo, a banna, bɛ kisi. Nka foli dama tɛ dɛ. E y'a fɔ i nɛn na, i t'a kɔrɔ dɔn. Han, i ye min fɔ i da kɔnɔ, o t'i kɔnɔ. E ka baara n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ, a tɛ foyi ye. N'o tɛ, la ilaha illallah, a fɔko ɲuman, a dusukasiri ɲuman, a kɛcogo ɲuman, a n'o sɔrɔl'i bolo ka ban, i bɛ kisi. Hali n'i ka sali bɛɛ tiɲɛna, hali ka sun bɛɛ tiɲɛna, hali ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛna, ni tawhidi ɲuman sɔrɔ i bolo ka ban, i bɛ kisi. Nka ni tawhidi ɲuman t'i bolo, Ala ni dɔwɛrɛ de b'e bolo, han, hali i si bɛ kɛ sali la, a tɛ minɛ. I ka sun tɛ minɛ, i ka jaka tɛ minɛ, i ka hiju tɛ minɛ. Filankafo ka baara foyi tɛ minɛ a kana a yɛrɛ sɛgɛn i ka saraka bɔ tɛ minɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ ɲuman na tant que n'ala kelen bato t'i bolo fo ala ni dɔ wɛrɛ de b'i bolo baara ɲuman t'i bolo. I ka ja bɛ fɛgɛnya. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم لا إله إلا الله يردما أبيك بقولنا كلنا فهم بيجرينا بوب بيسه نالا يرسنتارا dugukolo n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ o tɛ se ka girinya ni la ilaha illallah ye tant que ni la ilaha illallah ɲuman b'i ka ja kɔnɔ dɔrɔn a banna e ka ja tɛ fɛgɛnya ja fɛgɛnyani kɔrɔ ye mun ye ni ɲuman ma sɔrɔ i bolo i ka ja bɛ fɛgɛnya nka ni ɲuman kelen sɔrɔ i bolo ka ban ayi juguman tɛ se ka ɲuman pɛse ni maa min ka ja fɛgɛnyana ɲuman ma sɔrɔ i bolo olu tilama de pɛrɛdi la u yɛrɛ kunna o taara u yɛrɛ sɔrɔ. بما كانوا بآياتنا يظلمون ni fɛn sabu ye u tun bɛ tɔɲɔni min kɛ ni an ka ayaw ye an ka dakuruɲɛ minnu mana o tun bɛ k'olu nkalontigɛ diɲɛ na o de ye nin lase u ma dɛ. ولقد مكناكم في الأرض ala ko tiɲɛ na an y'aw mafantiya dugukolo la dɛ. وجعلنا لكم فيها معايشا an ye balolan k'a ye dugukolo in na a bɛ balo ni fɛn minnu ye. قليلا ما تشكرون فين كدغو نبي بركة على يد ولقد خلقناكم نير لا نيودا ثم صورناكم كم كصورة كفوتو كه ما من كان كتشينيا كوتشينيا من كان كتشجويا كوتشجويا من كان كجيا كوجيا من كان كجيا كوجيا من كان كفينيا كوفينيا من كان كسوريا كوسوريا أو على ده أو بكرة نير يجوا منا على ده كتنو ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم آدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين o ko tasuma tɛ se k'i majigin bɔgɔ ye ale ɲɛna bɔkolo ko don k'a fɔ ne bɔra min na o ka fisa ale ye ayi bɔkolo ko tɛ. qala fahbit minha. Ala ko Ibilisa ma jigin ka bɔ sanfɛla in na. fama yakunu laka an tatakabbara fiha. A man kan i ye i k'i yɛrɛ bonya sanfɛla in na yan nɔ dɛ. fakhruj. bɔ. إنك من الصاغرين قالوا هيك ما دغى لنا يا لا سزا أو يتتو ينتون يكون بلايا بنيا ركما غني يدعى مك يتتو ين قال إبليس أكو أنظرني أكو بما كنا إلى فجونا إلى يوم يبعثون بما كنا كتا واتلا دو منني جوم بكنا نيلا ردوني قال إنك من المنظرين على كو أي ما كنا المغي شي جنب ديما غفو لارا إتو شبالو قال إبليس أكو فبما أغويتني أكو ألا إكلين كنفلي كسابك آدم لأقعدن لهم صراطك المستقيم ففنان كتاسكي ويه إكسرات ليلين دالا كسرات ليلين تويلي سراي على كلمة سرا متاسكي ويه وسراي دالا ثم لآتينهم من بين أيديهم وكفر فوقنهما ونيكم كرلالا ومن خلفهم أنو قفلا وعن أيمانهم أنو كني يفهم وعن شمائلهم بينهما ونما يفهم ونما يفهم فلا فلا differentiate Iblis akalikano kofo akanuma onyafela fɛ n'o ye diɲɛ ye ka diɲɛ tiɲɛ o bolo ka a f'i ye k'a fɔ ko bɛɛ de diɲɛ ye tant que awa diɲɛ tɛ ban an b'an ta kɛ a kɔnɔ an bɛ taa an denw bɛ na u bɛ taa an mɔdenw bɛ na olu fana bɛ taa diɲɛ bɛ to tan nɔ dɛ n b'o de jira o la o kani ka taa diɲɛ na i b'i ka denmisɛnya na fɔlɔ i ma fɛn ye fɛn min ye tɛmɛ i ka denmisɛnya fɛ n bɛna o ma o ɲɛfɛla la k'o de masuru ye n bɛna o ma awa o ɲɛfɛla o de ye lahara ye ka lahara tiɲɛ o bolo k'a fɔ lahara tɛ wuli diɲɛ tɛ wuli lahara yɛrɛ tɛ sigi o la kɔfɛla o de ye diɲɛ ye ka diɲɛ de kanu dɔ la awa k'a jira la kɔ bɛɛ de diɲɛ ye n b'o ka lahara de tiɲɛ o bolo o ka diɲɛ fana k'o tiɲɛ o bolo o kiniya fan o ye baara ɲuman n'u k'u b'o kɛ n bɛna kɔnɔ tiɲɛ o bolo n bɛna o ma o numan fan fɛ o ye ka kojugu kɛ k'o de masiri o ye baara juguman dama n b'u kɔni ka t'o de ma. ولا تجد أكثرهم شاكرين. nka i tɛ sɔn caman sɔrɔ barikadabaa ye dɛ. قال اخرج منها. ala kɔni fɛn o fɛn e kɔni ka bɔ sanfɛla in na i tɛ to yan tugun dɛ bɔ yan. مذءوما. lagosi fɛn ye. مدحورا. gɛn fɛn ye wa n'i gɛn ka bɔ n ka hinɛ na i tɛ n ka hinɛ sɔrɔ tugun abada. لمن تبعك منهم. والله مغمى وما نتويكو ورا. لأملأن جهنم منكم أجمعين. كالكانو فنك جهنم فاورا أو بلا جلنا كالكانو إبليس إني بونزون آدم ديو ففت تويكو كالكانو فنك جهنم فا أولاد. ويا آدم اسكن أنت. ورا لك آدم إكسر. وزوجك الجنة. إني فرمسو أو كسر الجنة. فكلا. aw ka dumuni kɛ. من حيث شئتما. yɔrɔ yɔrɔ y'aw ja alijana kɔnɔ a fan bɛɛ dagara aw ye. ولا تقربا هذه الشجرة. nka yirisun kelen jirala a la k'a kana surunya nin yirisun in na dɛ. فتكونا من الظالمين. n'a bɛ taa kɛ yɛrɛkuntɔɲɛbaw ye. فوسوس لهما الشيطان. sɛtan ye wasiwasili kɛ u fila ye. ليبدي لهما. kosɔn a ka bɛngɛnni kɛ u fila ye. ما وري عنهما. min suturala ka b'u ma. من سوآتهما. u ka lebu ma dɛ a y'a sɔrɔ o si ma ɲɔgɔn lawura ye u ka lawura suturalen don ka bɔ ɲɔgɔn ma nka sɛtan b'a fɛ k'u maloya k'u lankolonjɛ jira ɲɔgɔn na dɛ. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة. أقوم أفلا مما أو باري أفلا ما أو بالي كبوني يرسوي ما فوي كما. إلا أن تكونا ملكين. فو أكنك ملك فلاي. أو تكونا من الخالدين. ولا كنك دومي بفيه أرجنا كنا كنا أو تكونا من الخالدين. ولا كنك دومي باي. Ala y'aw dan a m'a dan yan tɔle kama n'ala kun y'aw dan yan tɔle kama a kun bɛ yan fɛn bɛɛ daga aw ye dɛ nka n'i y'a ye k'a kana se nin yiri ma nin yiri in de ye dumuni yirisun ye n'a ye nin dun k'a sɔrɔ a m'aw bɔ dɔrɔn a tɛ bɔ yan tugun a bɛ fara yan danfɛnw kan. وقاسمهما. A y'a f'u ye k'u nɛgɛ k'a f'u ye k'a f'u ye ma da la wa a kalila u fila ye. إني لكما لمن الناصحين. والله ne kɔnɔrɔjɛba ye a ye dɛ n'a sera ka yiri in dun a bɛ to yan a bɛ fara yan danfɛnw kan n'a sɔrɔ a b'a fɛ a ka to yan na a kun t'a bali ni yiri in na dɛ a y'u nɛgɛ k'u su k'u bila yiri in na sabu o y'a sɔrɔ ale gɛnna ka bɔ sanfɛ nka sanfɛ taga ma harabɛ ma bon ale b'a yɛrɛ yɛlɛma yɛlɛma yɛrɛ yɛlɛma bɛ de kan mɛlɛkɛ ye ani jinɛ olu bɛ se k'o dan cogo yɛlɛma. Nka adamaden de tɛ se ka yɛlɛma adamaden ala y'i dan cogo min na i tɛ se k'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ foyi ye ale b'a fɔ min ma ko subagaw don k'u b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ waraw ye k'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ awa jakumaw ye ɲɛ t'a la dɛ u yɛrɛ yɛlɛma ka taa walidenw don ɲɛ t'a la. Hadamaden tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ foyi ye. Hadamaden dɔw kɔni bɛ yen, o ni sɛtanɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, sɛtanɛ b'a ka sura dɔ e la, e tɛ ye, sɛtanɛ de bɛ yɛlɛma k'a yɛrɛ kɛ wara ye, k'a yɛrɛ kɛ wulu ye, k'a yɛrɛ kɛ jakuma ye. Bon, a bɛ kuma e nɛn kan, e b'a la ka kuma, mɔgɔ tulo bɛ kumakan na, nka o ɲɛ bɛ min na o tɛ e ye dɛ, o ye sɛtanɛ yɛlɛmanen de. Hadamaden tɛ se ka yɛlɛma, nka layidu kɔni bɛ ni sɛtanɛ cɛ, n'u y'a faga dɔrɔn a fana ka mɔgɔ b'i fa. O de la ni awa min yɛlɛmana ko ale k'a kɛ subaga ye, k'a kɛ komi ale yɛrɛ de yɛlɛmana, a ma yɛlɛma dɛ. N'a ye ale n'a ye jakuma in faga dɔrɔn, aw ye sɛtanɛ in de faga. Ɔ fana bɛ taa a ka mɔgɔ ninnu fana b'u faga. N'a ye wulu in faga dɔrɔn, jinɛ in fana ka mɔgɔw b'a fa. Layidu de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ hadamaden tɛ yɛlɛma. O la Ibilisa y'a yɛrɛ yɛlɛma de ka taa a yɛrɛ kɛ danfɛn sugu wɛrɛ, ka taa don alijana kɔnɔ ni k'an ba Hawa ani Adamu ko o nɛgɛ, wa fo Ala y'u bali yiri min dunni na, f'u taara dun. فدلاهما بغرور. Ala ko a y'o jigi ni marasali ye dɛ. فلما ذاقا الشجرة n'u ye yirisun in nɛnɛ، بدت لهما سوآتهما. U ka lawuraw bangena u ye dɛ. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. O labanna u bɛ karili kɛ u yɛrɛ ma arijana furabulu la dɛ. Kabini u ye yiri nɛnɛ dɔrɔn, arijana fini bɛɛ panna ka b'u kan na, ka masiri bɛɛ pan ka b'u la, u lankolojɛ k'o jɔlen to. O labanna ka yiri furabulu de kari k'a meleke u yɛrɛ la k'u lawura suturu n'a ye. To arijana awa finiw n'a masiriw k'olu tɛ to Ala suturu la kan na. Ala ko kana se yiri ma, u sera ma f'u y'a dun. Ɔ sɛtanɛ a y'u mako sa dɛ. Wa sɛtanɛ y'o baara min kɛ an fa n'an ba la alijana kɔnɔ, a b'an fana nɔfɛ diɲɛ in kɔnɔ yan. A tɛ fara an na f'a k'an fana lankolojɛ bɔ. Lankolon bɔ de ka di sɛtanɛ ye, o de la a b'i sɔn. A fɔra musow ka fini jan don min bɛ fofo nɔfɛ, musow banna o ma. U y'u ka fini pan ka na bila u gɛnɛkala cɛmancɛ la, k'a pan ka bɔ yen ka na kunbɛrɛ la, k'a pan ka bɔ yen sani u bɛ wɔrɔ cɛmancɛ la. A dɔw olu tamatɔ ɲɛ b'u lawura la. Ɔ cɛw a b'olu fana na k'u k'u fini da u gɛnɛkala cɛmancɛ la, olu banna. Nku y'a janya fini tɔgɔ dɔ dɛ, a jalen b'u la kelen kelen kelen, i bɛ u lawura bɛɛ ye. Fini b'i kan na, nka i lawura bɛɛ ye. Wa sɛtanɛ a tɛ fara adamadenw na f'a k'u lankolojɛ bɔ. Lankolon bila o de ka d'ale. Wa a y'o de kɛ an fa n'an ba la alijana kɔnɔ, wa a bɛna kɛ an na diɲɛ fana kɔnɔ. Surtout nin démocratie tile min daminɛna nin, ni bɛ fɔri kuma o kuma, mɔgɔ lankolonjɛ i b'u tamatɔ ye dugu kɔnɔ koyi. Min ka di n ye k'o kɛ, dɔw bɛna fɔ ko lankolon bila k'o de ka di olu ye. Ka fini bɛ waraka ka b'u la, cɛw ni muso u bɛ caman u bɛ taama dugu kɔnɔ, k'o de fana ka di olu ye. Wa Ibilisa a y'o de kɛ an fa n'an ba la, a bɛn'o kɛ an yɛrɛ la awa diɲɛ kɔnɔ, siga si t'a la, a bɛna mɔgɔ lankolonjɛ bɔ. وناداهما ربهما. Kabini o kɛra, o fila mari ye wele. ألم أنهكما عن تلكما الشجرة؟ Yala ne ma bali ka bɔ a ka o yirisun in ma wa؟ وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Ni k'a fɔ a ye ko sɛtanɛ ye jugu bangenen de y'aw ye dɛ, a kana tugu a kɔ dɛ. Ɔ a tugura sɛtanɛ kɔ, a filɛ ka aw maloya ɲɔgɔn ye. قالا Awɔ, an fa Adama na an ba Hawa u fila kɔ: ربنا ظلمنا أنفسنا. An mari, an kɔni y'an yɛrɛ tɔɲɔ dɛ. وإن لم تغفر لنا N'i ma yafa an ma وترحمنا ni k'an hinɛ لنكونن من الخاسرين. An ka la fo an ka kɛ maa ta tiɲɛnenw ye dɛ. Aa o la min ye Adamu ani Hawa mun y'u fisaya Ibilisa ye, o de ye nin ye. Ibilisa, Ala ko a ka sujudi Adamu ye, a ko a tɛ. Ale tora a tɛ in kan, tora ka kan ka ma tuubi. A ma segin a kɔ. Nka an fa Adama n'an ba olu fililen min kɛ, a fɔra u kana yiri in dun, u y'a dun min kɛ, olu tubira ka segin Ala ma ka yafa deli a bolo. O la Ala yafara u ma, a y'u ka tubi. Ibilisa ale banna, ale tora ban in de kan, a ma segin a kɔ. Wa Adamu seginna a kɔ, o de y'ale porokoto dɛ. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو. Wa Ala ko a ye jigin, a dɔw bɛ kɛ jugu ye dɔ ye dɛ, a si tɛ to sanfɛ tugun. Ibilisa ye n sɔsɔ, n y'a gɛn ka na dugu ma. Awa, aw fana ye n sɔsɔ dɛ, a tɛ to sanfɛ tugun dɛ, a ye jigin ka na dugukolo la. ولكم في الأرض مستقر. Sabati yɔrɔ b'aw ye dugukolo la. ومتاع ani damuta إلى حين. Kana waati ma a bɛna ka na a si hakɛ balo dugukolo la. O kɔnɔna na, ni maa min ye ɲuman kɛ, e na segin ka taa i faso la, n'o ye alijana so ye. Ɔ, ni min ye juguman kɛ, o la kaso wɛrɛ bɛ n fɛ, n'o ye tasuma ye. I bɛ taa kaso sigi yen nɔ sa dɛ, i si kaso i bɛ taa bila o de la yen. O la an ba ni an fa Adamu ni Hawa, u ye Ala sɔsɔ kɛlɛ min kɛ, n'o de ye yiri dunni ye, u kana surunya yiri la, u surunyana na fo k'a dun. Ala ye Adamu ni a bɔnsɔn bɛɛ bila kaso la san waa jate a bɛ dugukolo la yan nɔ. O ye Ala sɔsɔ kelen o kaso de ye. Ɔ, ni an bɔra yan, dɔw bɛ bɔ yan nɔ ni filankafaya ye, dɔw bɛ bɔ ni kafiriya ye, dɔw bɛ bɔ ni munafagiya ye. Kana nin kɛ, i y'a kɛ, o sɔsɔli kɛlɛ, an b'o kaso de la nin. Arabu n'a bɔnsɔn bɛɛ bilala kaso la o de la. Ɔ, mɔgɔw t'u y'i to kaso la sa, mun yɛrɛ wolola kaso la, olu taara fɛn filanan yɛrɛ fara Ala kan, ka taa Ala yɛrɛ nɛni, ka den d'a ma, ka muso d'a ma. O la lahara kaso, o ye tasuma de. N'i donna a kɔnɔ, i si kaso de tɛ bɔ, wa lahara si dun tɛ ban fana. Ala k'an kisi a ma. قال فيها تحيون. Ala ko a bɛna ɲɛnamaya dugukolo in na. وفيها Wa a تموتون. bɛ sa dugukolo in na. ومنها A تخرجون. bɛna bɔ dugukolo in na. يا بني آدم. Kuma saba, dakuruɲɛ saba, a bɔra dugukolo in de la. Bɛɛ dalen o la k'an bɔra dugukolo la, wa k'a bɛna saga a la n'an sara, bɛɛ dalen dɔ fana na. Ɔ, k'a bɛna kunu a na kɔfɛ tugun dɛ. Ɔ, o de siga bɛ maa caman na. Dakuruɲɛ saba, ɲɛ bɛ fila bɛɛ kɛra i yɛrɛ ɲɛna. Ɔ, siga laban i man ka siga o la dɛ. I kun tɛ yan, i nana, i dar'o la, wa i bɛ taa fana, i dalen dɔ la, nka i bɛ kunu tugun dɛ. O de filɛ lahara don kununi ye. يا بني آدم. Adamadenw, a bɛ wele. قد أنزلنا عليكم لباسا. N yɛrɛ la, an ye sirifini jigin aw ma. يواري سوآتكم. Min b'a ka lawura suture. وريشا. Ani fini ɲuman, fini cɛɲi, an ye olu fana jigin aw kan. A jiginni aw kan, a kɔrɔ tɛ k'a dilanlen jiginna dɛ. Ayi, a dilancogo de fɔra aw ye. A bɛ fɔlɔ, n'i bɛ alijana kɔnɔ, i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ fu la, a tun bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ fu la. Nka sisan aw nana diɲɛ na, awa, a bɛ fɛn bɛɛ ɲini sɛgɛn de la sa dɛ. Kɔɔri kolo de jiral'u la, n'u y'o dan k'o ci kɛ, kɔrɔ bɛ kɔɔri b'o la k'o parata k'o dilan k'o kɛ fini ye. O dilan cogo de jiral'u la. Golo, n'a ye sogo min faga, o golo a bɛ se k'o dilan k'o kɛ fini ye, k'a ka lawura sutura n'a ye. Fini ɲuman dilan cogo, awa, o de jiral'u la dɛ. N'o tɛ, fini dilanlen ma jigin sanfɛ ka na d'u ma dɛ. Ni nana diɲɛ na, fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ sɛgɛn de la. N'i ko ji, i bɛ dugukolo de sɛ fo ka taa bila ji la duguma. N'i ko sigiyɔrɔ, i bɛ bɔgɔ de dilan ni ka so jɔ ka don a kɔnɔ k'a bili. Ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ sɛgɛn kɔ. Fini sɛgɛn, ji sɛgɛn, dumuni sɛgɛn, bon sɛgɛn. Wa n'i bɛ alijana kɔnɔ, nin bɛɛ bɛ d'i ma fu la. ولباس التقوى. Wa Ala ɲɛ siran ye sirifini ye. ذلك خير. O de ka fisa dɛ, a k'a janto la. Fini fini n'a b'i la, Ala ɲɛ siran ye, o ɲɔgɔn t'a dɛ. I ka siran Ala ɲɛ, o sutura de ka bon ka tɛmɛ sutura bɛɛ kan. Fini min n'Ala y'a daga i ye, o de ye Ala ɲɛ siran ye fini ye. Fini haramuyalen, kan'o don i yɛrɛ la dɛ. I ka fini, n'i y'a dɔn a janyalen ka dan gɛnɛkala cɛmancɛ la, n'i ma sɔn ma, i ka jigin n'a ye fo hali kabakurunin. Fini mana janya a kana tɛmɛ samara sanfɛla kurunin fila min filɛ kɛrɛ fila la i ka fini kana tɛmɛ o kan dɛ o de ye ala ɲɛ siran fini nka fini bɛ fɔfɔ i nɔfɛ o ye yɛrɛbonya fini de ye dɛ ala tɛ o fɛ ala tɛ yɛrɛbonya fɛ ni fini janyana n'a bɛ fɔfɔ i nɔfɛ i ka sali tɛ minɛ n'i ka fini jiginna kabakurunin duguma kaban ciden ko i ka sali tɛ minɛ dɛ. ذلك من آيات الله. Nin bɛ wuli ala ka kabako de la muso de b'a ka fini janya fo k'a fɔfɔ a nɔfɛ nka cɛ kɔni ka fini a janyalen bɛ a dan ka kɛ ale kabakurunin fila ye dɛ. لعلهم يذكرون. Ala ka kabako de la jɔnw na taa se ka miiri. يا بني آدم. Adamadenw a bɛ wele. لا يفتننكم الشيطان. Aw kana to sɛtanɛ k'aw jarabi dɛ sɛtanɛ de kɛra sababu jugu ye k'aw fa n'a ba bɔ alijana kɔnɔ k'aw na aw bila nin kaso in na wa aw filɛ alijana diɲɛ in kɔnɔ a kana to sɛtanɛ k'aw jarabi dɛ. كما أخرج أبويكم. I n'a fɔ a y'a fa fila bɔ cogo min na. من الجنة. Alijana kɔnɔ. ينزع عنهما لباسهما. A bɛ fɔsili kɛ ka bɔ fila ma u ka siri finiw na sɛtanɛ de kɛra sababu ye k'u lankolonjɛ bɔ ɲɔgɔn ɲɛna. ليريهما سواتهما. Kɔfɛ n'a jirali kɛ u fila la u ka lawuraw la. إنه يراكم. Sɛtanɛ in b'aw ye. هو وقبيله. Ale ka kabila bɛ jinɛw olu b'aw ye awɔ ye cogo bɛɛ la. من حيث لا ترونهم. Yɔrɔ yɔrɔ n'aw t'u ye sabu awɔ ɲɛ min b'aw fɛ o tɛ jinɛ ye nka ala ye ɲɛ di jinɛ ma o b'aw ye. إنا جعلنا الشياطين. Ala ko inna ja'alna shayatin an ye sɛtanɛ kɛ. أولياء. Bisibaw ye. للذين لا يؤمنون. Mɔgɔ ye mun tɛ limaniya dɛ. وإذا فعلوا فاحشة. Sɛtanɛ mɔgɔw n'u ye walejugu kɛ. قالوا. U b'a fɔ. وجدنا عليها آباءنا. An y'an fa de sɔrɔ a kan dɛ. والله. Ala. أمرنا بها. Ala de y'an yamaruya n'a ye o de ye nkalon yɔrɔ ye. An y'an fa sɔrɔ a kan o de ye musiriku ka dalilu ye o de ye kafiriw ka dalilu ye. Nka ala y'an yamaruya n'a ye a y'o bɔ a la dɛ ala m'an yamaruya n'a ye. قل. O de k'a fɔ. إن الله لا يأمر بالفحشاء. Ala tɛ yamaruyali kɛ ni ko cɛjugu ye dɛ fɛn fɛn ye juguman ye ala ma yamaruyali kɛ n'o ye. O ye mɔgɔ yɛrɛ ka ko laɲininen de ye dɛ. أتقولون على الله ما. A bɛ fɛn de fɔ k'a da ala la wa. لا O tɛ تعلمون. min dɔn n man kan ka kɛ dɛ. I bɛ fɛn fɔ k'ala ko ciden kɔ a k'a sɔrɔ dalilu de b'i bolo dɛ. قل. O de k'a fɔ. أمر ربي بالقسط. Ne mari ye yamaruyali kɛ ni tilemantiya de ye. وأقيموا Ale وجوهكم. fana a k'a ɲɛda tile. عند كل مسجد. Batu yɔrɔ bɛɛ la dɛ. ودعوه. A ka ala kelen de wele. A ka ala مخلصين kelen له bato. الدين. Ka diina a ka ala wele ni ka diina falasi ka jɛya ala kelen ye dɛ. A kana ala ni fɛn wɛrɛ wele a kana ala ni fɛn wɛrɛ bato. كما بدأكم تعودون. I n'a fɔ ala y'a fɔlɔ cogo min na a bɛ segin ten nɔ dɛ a nana diɲɛ na cogo min na kelen kelen a baw y'a wolo cogo min na dugukolo fana b'a wolo lahara don na o cogo kelen na dɛ bɛɛ bɛ wuli k'a sɔrɔ fini tɛ maa na maa si bɛ salijilen tɛ i ba y'i wolo cogo min na dugukolo fana b'i wolo ten lahara don na dɛ. فريقا هدى. Jama dɔ bɛ yen ala y'olu kana. وفريقا حق عليهم الضلالة. Wa jama wɛrɛ bɛ yen filimbantiya wajibiyara olu kan dɛ. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء. Ko olu ye sɛtanɛw de minɛ k'u kɛ bisibaw ye. من دون الله. Ma kɛnɛ ala ye. ويحسبون. U b'a jigi fana. أنهم Olu مهتدون. kanalen don k'a sɔrɔ u ma kana i fililen don i t'a dɔn k'i fililen don o tigi bɛ sa fili la dɛ n'i fililen don i b'a la ka sira ɲini ne ye sira ye i bɛ taa sira fɛ nka e fililen don e ɲɛna komi i ta in de ye tiɲɛ ye i bɛ sa fili la dɛ n'i fililen don n'i t'i ka fili kalama o de filɛ jahalu murakabu ye o tigi bɛ sa fili la nka n'i filila i yɛrɛ y'a dɔn k'i fililen don a b'a ɲɛɲini o i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ sira ye nka olu b'a miiri k'u kanalen don ja u fililen don. يا بني آدم. Adamadenw a bɛ wele a bɛ ka wele n'a fa ɲuman tɔgɔ ye. خذوا زينتكم. A y'a ka masiriw minɛ. عند كل مسجد. Misiri bɛ yɔrɔ la bato yɔrɔ bɛɛ a k'a ka masiriw minɛ o de k'a ka finiw ye a ye finiw don a la dɛ misiri bɛɛ la a y'a ka finiw don a la sabu yala waati la makankaw kun ye fini don bali n'i bɛ tawafu kɛ. N'i bɛ alikaba tawafu i b'i waraka de ka fini bɛɛ bɔ i la i ka duloki i ka kulusi i ka tafɛ i b'a bɛɛ de bɔ i la n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye i bɛ alikaba tawafu i lankolon jɛ k'o de ye alabato ye wa bɛɛ tun b'a kɛ ten koyi makanka kelen de bɛ se ka alikaba tawafu ni fini ye wala ni makanka ye fini di singa i ma i bɛ se ka tawafu kɛ n'a ye n'o tɛ n'i ye bato tawafu kɛ ni i yɛrɛ ka fini ye i ni fini min bɔra i ka jamana na i ka bato tiɲɛna i ka hiji tiɲɛna o la hijiden bɛɛ tun b'a ka fini de waraka ka bɔ a la i lankolonjɛ ka tawafu kɛ cɛ fara muso kan ko nin ye ala ko ye wa nin de tun b'u bolo dɛ ala ko a y'a ka finiw ta misiri bɛɛ saliyɔrɔ bɛɛ n'a salila k'a sɔrɔ fini t'aw la a ka sali tɛ minɛ dɛ n'a ye tawafu kɛ k'a sɔrɔ fini t'aw la a ka tawafu tɛ minɛ dɛ hiji bɛ kɛ ni fini de tafɛ ni birifini sali bɛ kɛ ni fini de fini b'i ka lawura suturu nka ka i ka lawura dayɛlɛ ko o ye ala ala ko ye o tɛ ala ko ye dɛ a y'a ka masiriw minɛ bato yɔrɔ bɛɛ la. وكلوا واشربوا a ka dumuni kɛ a ka min ولا تسرفوا a kana tiɲɛni kɛ ala tɛ tiɲɛni fɛ dɛ ka dumuni kɛ k'a tɔ tɔ don o don dumuni tɔ bɛ taa bɔ a o tɛ hɛrɛ ye dɛ ka min ka ji tɔ bɔn nin bɛɛ ye tiɲɛni ye ala t'o fɛ ni mi i ye dumuni kɛ ka fa dumuni tɔ di maa wɛrɛ ma kɔngɔ tɛ ban kɔngɔ tɔ tɛ ban ne fara a di dɔ ma n'i minna ka fa a tɔ di dɔ ma nka k'a dun k'a bɔ k'a min k'a bɔ ala t'o fɛ dɛ. إنه لا يحب المسرفين n k'a dɔn ale ala a tɛ tiɲɛnikɛlaw fɛ dɛ. قل o de k'a fɔ. من حرم زينة الله التي jɔn de ye ala ka masiri haramiya masiri min أخرج لعباده n'ala y'o bɔ a ka jɔn ye fini dɔn jɔn de ko fini haramuyalen don ala m'o fɔ dɛ. والطيبات من الرزق ani fɛn selimaw garijɛgɛ la ka ba dɔw haramiya ka saga dɔw haramiya ka misi dɔw haramiya ka ɲamɛ dɔw haramiya awa nin ma mɛn ala la dɛ. قل o de k'a fɔ. هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا awa diɲɛ fɛn ɲɔn diɲɛ masiri ninnu diɲɛ fini ninnu diɲɛ fɛn senima ninnu olu bɛ mɔgɔ ye maa minnu limaniyara diɲɛ ɲɛma in kɔnɔ. خالصة يوم القيامة nka kɛrɛnkɛrɛnlen la u ye lahara don na dɛ fini ɲuman denw ala y'a daga silamɛw ye diɲɛ na wa a bɛ k'u ye lahara dumuni duman dun ala y'a daga silamɛw ye diɲɛ na wa a y'a daga u ye lahara fana. كذلك نفصل الآيات o cogo de la lamaya o faranfasiya. لقوم يعلمون o ye maa minnu b'a dɔn. قل o de k'a fɔ. إنما حرم ربي الفواحش ne mari ye ko cɛjugu de ye haramu ye dɛ. ما ظهر منها min mana bange na. وما بطن min dogora jɛnɛya a n'a ɲɔgɔnnaw ala ye olu de haramu ye dɛ nka fini dɔn ala ma fini haramu ye dɛ. والإثم ani jurumu kɛlen والبغي ani yaadatiya بغير الحق n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye ala ye ninnu de haramuya. وأن تشركوا بالله ما a n'a ka fɛn fara ala kan fɛn min لم ينزل به ala ma سلطانا dalilu jigin ni fɛn min ye dɛ ala tana bato ala ma dalilu jigin n'o ye dɛ foyi tɛ bato ka fara ala kan ala kelen de bɛ bato dɛ. وأن تقولوا على الله ما لا a n'a تعلمون ka fɛn fɔ k'a da ala la a tɛ min dɔn. ولكل أمة أجل saata de bɛ mantɔn kelen kelen bɛ ye dɛ. فإذا جاء أجلهم maa min n'u ka saate nana. لا يستأخرون o tɛ ساعة makɔnɔ waati kelen. ولا o tɛ يستقدمون kana yɛrɛ waati kelen dɛ. Mɔgɔ bɛna i bɛ nin si hakɛ de kɛ dugukolo kan dɛ ni si banna i bɛ taa dɛ hali seconde kelen a tɛ yɛlɛ i si kan wa n'i ma i si ma ban fana i tɛ sa dɛ. يا بني آدم Adamadenw a bɛ wele. إما يأتينكم رسل I ma ni cidenw nana o ma. منكم ka bɔ aw yɛrɛ la. يقصون عليكم آياتي n'u bɛ kalan kɛ o ma ne ka ayaw la. فمن اتقى ni ma min siran n'ala ye. وأصلح k'i lahala ɲɛ. فلا خوف siran عليهم tɛ olu ma. ولا هم يحزنون tɛ k'u bɛ fujunu dɛ mɔgɔ o mɔgɔ awa a faso ye alijana de ye an danna ka bila yen nɔ dɛ sɔsɔli de y'an bɔ yen nɔ o la ni maa min nana ka ɲuman kɛ yan nɔ i bɛ segin ka t'i faso la dɛ n'o ye alijana ye ɔ ni maa min ma ɲuman kɛ wa e kɔni bɛ taa kaso la i si kaso n'o ye tasuma ye ala k'an kisi a ma. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. Kitabu min sɛbɛnnen ye i b'o to sɔrɔ i ɲɛ dɛ, sabu e banna Ala ko ma, n'i banna Ala ko ma o b'a sɔrɔ awa hakɛ min sɛbɛnnen ye tasuma na, awa i bɛ t'o fana sɔrɔ i ɲɛ dɛ. حتى إذا جاءتهم رسلنا u bɛ to nin banbanciya in ma fo tuma min na an ka cidenw bɛ na o ma يتوفونهم u bɛna olu ka n'u faatu n'o ye malikaw ye, u bɛna ka n'u ni minɛ k'u to nkalon in na, k'u to musirikiya in na, k'u to filankafoya in na, k'u to kafiriya in na. قالوا o bɛna fɔ sisan أين ما كنتم تدعون من دون الله malikaw b'a fɔ u ma yala tun bɛ mun wele n'Ala tana don, o bɛ yɔrɔ jumɛn, a t'u wele? قالوا u b'a fɔ ضلوا عنا u tununa ma dɛ, an ɲɛ t'u la, u tununa. Kabini fɔlɔ e bɛ k'u wele i ɲɛ b'u la dɛ, ɲɛna hali n'e talonna e ko fa karisa, n'i ka bolifɛn ye sira bila i ko fa karisa, ni fiɲɛ juguw la k'a to kurun na i ko fa karisa, ɔhɔ e ɲɛ kun b'a la dɛ. Wa ni saya fana ser'i ma, saya malikaw b'i dalakɔrɔbɔ, i kun bɛ min wele i t'u wele, wa i taatɔ la dɛ, a ko bɛna daminɛ dɛ, i t'u wele tugun. U b'a fɔ k'u tununa ma, an ɲɛ t'u la, an bɛ maa minnu wele u tununa. Kabini e bɛ k'u wele siɲɛ fɔlɔ e ɲɛ kun b'u la dɛ, i ɲɛ kun t'u la o. Baara tiɲɛna, saya kɔni y'i sɔrɔ filankafoya la, kafiriya la, munafakiya la, i mako sara. وشهدوا على أنفسهم u yɛrɛ bɛ seereya u yɛrɛ kun kan أنهم كانوا كافرين. ko diɲɛ yɛrɛ la olu kun ye fitiriwalew de ye dɛ. قال ادخلوا في أمم Ala b'a fɔ wa a ye don jama na قد خلت من قبلكم من الجن والإنس jama min في kɔnna aw ɲɛ النار kabini jinɛ na ani hadamadenw na tasuma kɔnɔ. Ni kɔni sara kafiriya la, o tasuma in don dɛ, fɔlɔ mɔgɔ minnu y'an kɔn tasuma na o filɛ yen nɔ, a ye taa fara o kan dɛ. كلما دخلت أمة kuma o kuma ni jama ye kulu donna لعنت أختها o bɛ a tɔɲɔgɔn a balima danga dɛ. Jɛkulu lahara dɔ la, tasuma dɔ mana dabɔ, fɛn fɛn kiri mana tigɛ n'olu cɛla ka t'u yɛlɛma tasuma kɔnɔ, awa gurupu wɛrɛ bɛ na u b'u cɛ ka t'u fana bila tasuma kɔnɔ, gurupu wɛrɛ bɛ na u b'u fana cɛ ka t'u yɛlɛma tasuma kɔnɔ. Nka kuma o kuma jama min tun bɛ yen ni kura min nana fara a kan, u bɛ ɲɔgɔn danga, u bɛ ɲɔgɔn nɛnɛ. Aw fɛrɛ la ma dɛ, jaw de ye sira jugu in bɛɛ dilan ka bila anw ɲɛ, laada jugu in bɛɛ aw de y'a dilan ka bila an ɲɛ, filankafɛ sira ninnu aw de y'u dilan ka bila an ɲɛ, a y'a mako sa dɛ. Anw yɛrɛ aw ye fa ɲumanw ye, k'aw ye mɔkɛ ɲumanw ye, k'an b'an faw kɔ, k'an b'an mɔkɛw kɔ, ja aw de ye nin laada juguba ninnu bɛɛ dilan ka bila an ɲɛ, a filɛ an mako sara dɛ. Aw donna tasuma na, fana donna, u bɛ ɲɔgɔn danga. Kojugu bɛ ten de dɛ, n'i ye kojugu daminɛ k'a bila i kɔfɛ, a bɛ falen i kɔfɛla la dɛ. Wa lahara dɔw la u bɛ ɲɔgɔn danga de dɛ, a bɛ komi diɲɛ kɔnɔ awa zonw mana jɛ ka sonyali kɛ, u mana sonyali kɛ o t'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ sa k'a dun. Ni kɛlɛ min minɛna a bɛ tɔw tɔgɔ fɔ wa a t'a fɔ dɛ. Ni kɛlɛ min minɛna o b'a tɔgɔ fɔ dɛ, ni min minɛna n'o taara ka t'o sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛli bisan gɔn na, i ni jɔn don, ne fa karisa don, ayiwa n bɛ wuli, o bɛ e datugu fɔlɔ, u bɛ t'o nɔfɛ, n'o minɛna n'o nana, ayiwa o b'o o dɔn dibi la ka fara a kan, u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, e de ye ne kofɔ, mun na ne t'e kofɔ, an bɛɛ de b'a jɛ ka kɛ, n bɛ ɲɔgɔn danga ka ɲɔgɔn nɛni, o bɛ bisan gɔ fana na, o fana bɛ dɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ tugun, u bɛ t'o fana nɔfɛ, ni fɛn fɛn nana u n'o bɛ ɲɔgɔn danga ka ɲɔgɔn nɛni, F'u bɛ taa dafa n'u taara dɔw cɛ ka na ka n'olu digi hali n'u tɛ ko so in kɔnɔ u b'u digi ka don ɲɔgɔn kan dɛ kaso la ɲɔgɔn fa nɛni ɲɔgɔn ba nɛni ni ɲɔgɔn dɔgɔya in de bɛ na bon sen kan u bɛ ɲɔgɔn u b'u digi ka don ɲɔgɔn kan dɛ diyagoya a bɛ ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn dɔgɔya a ma ɲuman k'a la dɛ jɔn yɛrɛ de y'an bila nin na e yɛrɛ de m'a fɔ ne m'a fɔ e de y'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn nɛni u bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya wa lahara dɔ la fana o cogo kelen don ni filankafo n'u cɛla ka t'u bila tasuma na gurupu gurupu mana na fɔlɔ mɔgɔw min ye filankafoya sira ninnu dilan k'a bila u ɲɛ dɛ u bɛ ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn danga a bɛ mun ye e mako sara ne mako sara a dun bɛɛ bɛ tasuma in a tɛ bɔ a la tugun e kojugu ye dɛ ala ko kuma o kuma ni gurupu nana o b'a tɔɲɔgɔn o b'o danga. حتى إذا اداركوا فيها حتى إذا اداركوا فيها حتى إذا اداركوا فيها وتممنا نو بلا جلي نيغون سورا كولا جميعا بلا جلي ها سنو ادونا فلانغ في مونيا دامينو مون تغروكو ابي دفرا ها زو ها نيمغو ميننا كومغو فنا ميننا ها اجوباجو يميامي بسرولا اوا ادنا نيغون سورا ها بتلا دالا كاونا ولا لا كو filankafo mun y'a daminɛ mun bɛ ka kɛ o kɔfɛ lahara don na o bɛɛ dafalen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tasuma kɔnɔ dɛ. قالت أخراهم a n'o kɛra sa awa kɔfɛ mɔgɔw b'a fɔ. لأولاهم ɲɛmɔgɔw ye. ربنا an tigɛ la. هؤلاء أضلونا ninnu ɲɛmaa jugu ninnu de y'an fili dɛ ninnu ninnu ɲɛmɔgɔ jugu ninnu ninnu de y'an fili dɛ. فآتهم عذابا ضعفا من النار an b'a fɛ i ka jangata d'u ma jangata jidilen kabini tasuma na i kana anw ta ɲɔgɔn di ninnu ma dɛ ninnu de y'anw mako sa an y'an ka diɲɛ sɛgɛn bɛɛ kɛ ninnu de ye u y'an ka diɲɛ tiɲɛ an bolo k'an ka lahara tiɲɛ anw ɲɛna komi u bɛ se ka mako ɲɛ an ye yan nɔ u bɛ deli kɛ an ye ja olu yɛrɛ fililen don wa ala n'an bɛɛ kɔni donna tasuma na i kana an kɛɲɛ dɛ i bɛ ninnu ka tasuma jidi ka tɛmɛ an ta kan dɛ. قال ala b'a fɔ. لكل ضعف jida bɛɛ bɛ kelen kelen ye. ولكن لا تعلمون nka t'a dɔn dɛ dɔ bɛ fara bɛɛ kun a tɛ fara o dama kun dɛ ayi n'i kɔni donna tasuma kɔnɔ don o don dɔ bɛ fara tasuma kalaya kan don o don dɔ bɛ fara tɔɔrɔ kan dɛ. وقالت أولاهم ɲɛmɔgɔw fana b'a fɔ. لأخراهم u ka maa fɔlɔ b'a fɔ u ka kɔmaw ye. فما كان لكم علينا من فضل wa fasɔn caman kɛ aw ye anw ka dɛ aw bɛna fɔ an ye ko k'anw ka tasuma jidi aw aw ka fisa anw ye dɛ an bɛɛ de m'a kɛ an bɛɛ de ye filankafɛn kɛ dɛ. فذوقوا العذاب a jangata nɛnɛ. بما كنتم تكسبون fɛn sabu ye kuma juguman min kɛ. إن الذين كذبوا بآياتنا mamnu ye nakali kɛ n'an kayaw ye. واستكبروا عنها u yɛrɛ bonyana ka bɔ a minɛni ma. لا تفتح لهم أبواب السماء sankolo da tɛ yɛlɛ u ye dɛ. ولا يدخلون الجنة o tɛ don alijana na fana yɛrɛ. حتى يلج الجمل في سم الخياط ko ɲamɛ ka don awa miseli wo fɛnɛ ɲamɛ kalali miseli ɲamɛ n'a donni bɛ se ka don o wo fɛ. Ma o tɛ se ka kɛ dɛ n'i yɛrɛ b'a dɔn ɲamɛ kɔni tɛ se ka don miseli wo fɛ wa dara kafiri tɛ bɔ tasuma na dɛ musiriki tɛ bɔ tasuma na munafiki n'a sara a tɛ bɔ tasuma na dɛ a bɛ duma kɔnɔ dɛ. وكذلك نجزي المجرمين o cogo de la n'an bɛ jugumankɛlaw sara dɛ. لهم من جهنم مهاد bamanan b'u ye jahanama na. ومن فوقهم غواش birifin b'u ye u sanfɛ fana. وكذلك نجزي o cogo de الظالمين la n'an bɛ tɔɲɔnikɛlaw sara dɛ ne donna tasuma kɔnɔ i ka birifini bɛ fɛnsɛn kɔrɔ n'o ye dara ye tasuma don birifini bɛ biri la tasuma don jahanama fɛn bɛɛ tasuma a samara tasuma a kulusi tasuma a dulɔki tasuma a dilan tasuma a birifini tasuma tasuma kolon dɔ de b'a kɔnɔ i dalen ni i jɔlen ni awa i cogo bɛɛ lama i cogoya bɛɛ lama de ka kan a fan bɛɛ tasuma don bɔli taara kɔlɔn min don a ka dun a da nɔrɔlen don fana ala k'an kisi a ma. والذين آمنوا minnu limaniyana وعملوا الصالحات ni ka baara ɲuman kɛ لا نكلف نفسا an tɛ ni si forosɛ إلا وسعها ko dama yira dɛ أولئك أصحاب o de الجنة alijana dɔkɛw ye هم فيها duguba ye خالدون alijana kɔnɔ ala k'an fara olu kan ونزعنا ما في صدورهم من غل ala k'an bɛ fɛn fosi fɛn fɛn b'u dusu la kabini juguya la تجري من تحتهم الأنهار awa kɔɲɔw de bɛ boli o kɔrɔ dɛ alijanadenw mɔgɔ minnu ni bɛnbaliya tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ kɔnɔ a sara k'a sɔrɔ kɔnɛ bɛ a ni ɲɔgɔn cɛ a ma bɛn a dun bɛɛ kɛra alijanaden ye o la a t'a to alijana na ala bɛ kɔnɛ b'aw dusukun na a b'o sama ka bɔ aw dusukun na alijanadenw bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ a bɛɛ bɛ ba kelen fa kelen maa tɛ don alijana kɔnɔ ni maa ka kɔniya ye dɛ. وقال الحمد لله الذي هدانا لهذا alijanadenw b'a fɔ tanu bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye masa min y'an kana ni alijana ye dɛ وما كنا لنهتدي anw kun tɛ se ka kana n'an yɛrɛ ye dɛ ala de ɲana an ma ni ka sira jira an na لولا أن هدانا الله ala kun m'an kana an kun tɛna kana dɛ لقد جاءت رسل ربنا بالحق ɲɛ yɛrɛ la an maa de ka cidenw nana u nana ma ni tiɲɛ ye dɛ ونودوا أن تلكم الجنة awɔ alijanadenw bɛ wele k'a fɔ a ka o alijana ye أورثتموها a tiɲɛ taara a la بما كنتم ni fɛn de تعملون sababu ye a tun bɛ min baara a ka baara sabu o de alijana d'a ma maa ka baara tɛ alijana sɔrɔ dɛ nka i ka ɲuman sababu o de bɛ alijana d'i ma alijana bɛ d'i ma n'i ka ɲuman sababu de n'o tɛ mɔgɔ ka baara tɛ alijana sɔrɔ alijana dilannen don dilan min na sanu birikiden wari birikiden sanu birikiden wari birikiden a bɛɛ dilannen don n'o ye yakutu ani marjano ani lolo o masiriw a fɛnw masilen don n'o ye a fuguri o ye misiki ye a fini o ye hariri ye a muso o ye huru ayini ye huru ayini muso kelen n'a ye sutura bɔ ani diɲɛ cɛ k'an ka dugukolo in lajɛ a ɲɛda jɛya bɛ tile yɛlɛn tunu hɔrɔnmuso minnu bɛ arijana kɔnɔ muso kelen n'a ye sutura bɔ ani an ka dugukolo in cɛ tile bɛ komi yɛlɛn t'a la tile fɛ n'i ye kuran minɛ yɛlɛn bɛ y'a la a yɛlɛn bɛ tunu cogo min na arijana muso kelen n'a ye diɲɛ lajɛ diɲɛ tile a yɛlɛn bɛ tunu a muso kelen n'a ye kɔnpile 70 don a la a gɛnɛkala o kolo kɔnɔna sɛmɛ bɛ yen muso minnu don u tɛ laada ye u tɛ wolojeli ye u tɛ ɲɛgɛntaga ye u tɛ murabɔ u tɛ kaari bɔ n'i ko i ka fɛn ɲuman sɔrɔ i bɛ ɲuman de kɛ dɛ wa alijana in de filɛ nin ye k'a bɛ sɔrɔ ni mun ye baara ɲuman de bɛ kɛ sababu ye k'a d'i ma n'o tɛ mɔgɔ ka baara t'a sɔrɔ alijana dilannen don dilan cogo min na maa ka baara t'a sɔrɔ ciden bɛ fɔ a ka sababu ye ne ni kisɛ ma a ko maa si ka baara tɛ alijana sɔrɔ o ko ciden ma ko ale yɛrɛ a ko ale yɛrɛ ko fo n'ala ye datugu n'a ka hinɛ n'ala ɲan'i ma i bɛ alijana sɔrɔ n'o tɛ i ka baara t'a sɔrɔ dɛ i mana ɲaga i ka baara la cogo o cogo a t'a alijana sara bɔ alijana bɛ d'i ma ni baara ɲuman sababu de ye a bɛ komi maa patɔrɔn y'i ta baara la a kumana tile la 300 a y'i bila baara in na i ye baara in kɛ k'a ɲa fo k'a dusu suma a nanen min kɛ n'a ɲagalila a tɛna ka 1000 ta k'a d'i ma o y'i ka sara ye wa wala i ka baara ɲuman in sababu de ye 1000 s'i ma i ka ɲuman sababu de ye 1000 d'i ma nka 1000 t'i ka sara ye dɛ i ka sara ye 300 ye o la n'i si bɛ kɛ sun na k'i si bɛ kɛ sali la a jana dilalen don dilan cogo min na e ka baara t'a sɔrɔ nka a bɛ di na mun na I ka ɲuman sababu ɲuman fitinin dɔrɔn i b'o kɛ Ala bɛ nin hɛrɛba in d'i ma. A bɛ sɔrɔ n'i ka ɲuman sababu dɛ, ni ɲuman sɔrɔ n'i bolo i bɛ alijana sɔrɔ, nka ni ɲuman ma sɔrɔ i bolo i sen tɛ alijana ko la dɛ. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار alijana donkɛw bɛ tasuma donkɛw wele lahara don na. أن قد وجدنا ما وعد ربنا حقا. K'a fɔ n ye fɛn sɔrɔ an mari y'a layidu fɛn min na an y'a sɔrɔ tiɲɛ dɛ. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, an mari ye an layidu fɛn min na an y'a sɔrɔ tiɲɛ dɛ. Arijanadenw bɛ tasumadenw wele k'o fɔ aa layidu min fɔra an ye k'a fɔ an ka Ala kelen bato, an ka tugu ciden kelen nɔfɛ, n'o kɛra n'an sara arijana bɛ d'an ma lahara don na. Wa anw ye arijana sɔrɔ dɛ. Arijanadenw bɛ kan bɔ tasumadenw ma k'o f'u ye. ونادى أصحاب الجنة arijana donkɛ bɛ weleli kɛ أصحاب النار tasuma donkɛ wele أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Ɲɛ yɛrɛ la anw ye fɛn sɔrɔ an mari y'an layidu fɛn min na an y'a sɔrɔ tiɲɛ ye dɛ. فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ Yala aw fana ye sɔrɔli kɛ fɛn na wa? Aw mari y'a layidu min na tiɲɛ ye, قالوا ta kɛra tiɲɛ ye, yala aw fana ta kɛra tiɲɛ ye wa? قالوا Tasumadenw b'a fɔ نعم. Ɔhɔ, an ta kɛra tiɲɛ ye dɛ. A fɔra n'an ye filankafoya kɛ, n'an ye kafiriya kɛ, n'an ye munafɛkɛ kɛ, ko n'an sara an bɛ don tasuma na, wa an bilala a la dɛ, tasuma juguba. فأذن مؤذن بينهم Weledaba bɛ weleda kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ. اللعنة الله على الظالمين. B'a fɔ Ala ka danga bɛ tɔɲɔnikɛlaw kan dɛ. Ala ka danga o de y'aw yɔrɔ janya Ala ka hinɛ na dɛ. الذين يصدون عن سبيل الله Tɔɲɔnikɛlaw ye jɔn ye? Maa minnu tun bɛ balili kɛ ka bɔ Ala ka sira dɔɔni ma. ويبغونها عوجا. B'o ɲini jɛngɛnni na, olu yɛrɛ tɛ sira ɲuman ta, o tɛna bɔ mɔgɔ ni sira ɲuman cɛ fana. O y'u yɛrɛ tɛ juguman sira ɲuman ta, u bɛ mɔgɔ bali sira ɲuman tali ma. وهم بالآخرة كافرون. Olu ye fisiringale ye ni lahara lahara kɔ o dalen de taara dɛ. وبينهما حجاب. Sutura bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. وعلى الأعراف رجال Cɛ wɛrɛ bɛ laarafo kan, olu ma taa alijana na, u ma taa tasuma na. يعرفون كلهم بسيماهم. Olu bɛ kelen kelen bɛɛ dɔn n'i ka taamasiyɛn ye. U bɛ laarafo kan. Laarafo dɔw ko kulu don, awa a bɛ jahanama ni alijana cɛ. Dɔw fana ko kogo don. Mɔgɔ dɔw bɛ minɛ o kogoba in kan, o tɛ alijana sɔrɔ, o tɛ tasuma sɔrɔ. Olu bɛ jɔ n'u ye alijana ni tasuma cɛ. Nka kulu min don, a bɛ komi rɛsɔri de b'a la, a bɛ to ka munumunu. Waati dɔ la a bɛ kɛlɛku k'a ɲɛsin alijana ma, ko a b'olu yɛlɛma alijana kɔnɔ. U bɛ ɲagali ka se wa, a bɛ tila ka munumunu ye tugun ka taa i ɲɛsin jahanama ma k'a kɛ komi a b'u yɛlɛma o fana kɔnɔ. U bɛ kulo, u bɛ mankan kɛ, aa a bɛ jɔ n'u ye. Aa olu bɛ to o kulu in de kan. Olu de b'a fɔ sa, u ɲɛ bɛ tasumadenw na, u ɲɛ bɛ u dɔnbaw la tasuma kɔnɔ. U bɛ bɛɛ dɔn n'i ka taamasiyɛn ye ka bɔ lahara don na. Awa tasuma tasumalama a tun bɛ diɲɛ na cogo min na, i t'a dɔn n'o ye cogo ye dɛ. Awa n'i bɛ don tasuma na, i ni de bɛ don danfɛn jugu dɔ la, i ni bɛ don fali de la, wala wulu, wala lɛ, k'i bila tasuma na, walasa i dɔnbaa mana i ye a hinɛ kana don i la. Ni fa sara kafiriya la, a bɛ arijana kɔnɔ, e ɲɛ b'i fa la tasuma kɔnɔ, i hakili bɛ sigi wa? A hinɛ tɛna don i la wa? O de la k'i to arijana kɔnɔ, awa i ka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tasuma kɔnɔ, e b'u dɔn dɔn cogo min na, u tɛ tasuma kɔnɔ ten dɛ, u ni bɛ don danfɛn cɛjugu dɔ de la. Ne ye wulu ye, i bɛ se k'a fɔ i fa ye wa? I bɛ se k'a fɔ i ba ye dɛ, a hinɛ tɛ don i la. N'i bɛ tasumadenw bɛɛ wululama ni u falilamaw, a dɔw lɛlama, hali ni dɔnbaga dɔ i t'a dɔn, a hinɛ tɛ don i la fana. Wa u ni bɛ don danfɛn wɛrɛw de la. I fa ye yɛrɛ don dɛ, nka e b'a dɔn dɔn cogo min na a tɛ tɛmɛ. Ɔ laarafu dunkɛ ninnu k'olu to kulu in kan sa, olu fana pilaki kalan, tasuma kolo kolo pilaki b'a da la. Abu Jali ka pilaki gengenen b'a kan, ka adressé b'a la. N'i y'o kalan na, i b'a dɔn k'a fɔ nin ye Abu Jali ka tasuma dingɛ ye. N'o ka taamasiyɛn ye kɔni, taamasiyɛn min don, pilaki min gengenen b'u la, o de bɛ i b'a dɔn n'o de ye. N'o tɛ a ye ko kɔrɔ i t'a dɔn. Drapeau tɛ dɛ, pilaki don, sɛbɛnni don, a bɛ gɛngɛ, a bɛ pilaki bɛ gɛngɛ a yɛrɛ la, bɛ gɛngɛ a ka jalimaso la. Liwaw don. Ani liwaw tɛ kelen, liwaw de ye drapeau ye. Nin bɛ komi walan de, a bɛ sɛbɛn k'i ka adresse bɛ k'a kan. Bon, ni maa min y'a kalan dɔrɔn, i b'a fɔ aa nin ye kari de ye. Nin filɛ Abu Jahal dɛ, nin filɛ Walid ibn Mughira dɛ, nin filɛ Uqbat dɛ, bɛɛ dɔn n'u ka adresse de ye. ونادوا أصحاب الجنة. Awa laarafu donkɛw, u bɛ alijana donkɛw wele. سلام عليكم. Kisi kɔni b'aw kan dɛ. لم يدخلوها. Olu yɛrɛ ma don alijana kɔnɔ fɔlɔ. وهم يطمعون. U bɛ nata la dɛ, o nata bɛ alijana don kan, nka u ma sira sɔrɔ fɔlɔ dɛ. Nin kisi in ye salamu de ye wa? Fɔli ye. وإذا صرفت أبصارهم. N'u ka ɲɛnafilɛliw mana yɛlɛma. تلقى أصحاب النار. Ka taa tasuma fan fɛ. قالوا. Tasuma donkɛw fan fɛ, u b'a fɔ. ربنا. An tigɛ la. لا تجعلنا مع القوم الظالمين. I kana an kɛ ka fara mɔgɔw kan mun kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye dɛ, kana an fara tasuma mɔgɔ ninnu kan dɛ. Ni kulu munumunu na k'u ɲɛsin tasuma ma, aa mankan bɛ caya dɛ. U b'a fɔ an tigɛ la, hinɛ an na dɛ, i kana an fara tasuma donkɛw ninnu kan, tɔɲɔnikɛla ninnu, kana an fara olu kan dɛ. Larabu dungew, u ka baara ye min de ye? Ɔ baara, u ka baara hakika, ala de y'o dɔnba ye. Dɔw ko k'u ka ɲuman ni juguman de kɛɲɛna, nka o si tɛ sabati. Mɔgɔ kɔni don, ala b'o minɛ furancɛ la, u bɛ waati kɛ yen nɔ, o tɛ taa alijana na, o tɛ taa tasuma na. K'a fɔ ni min ka baara ɲuman na a ka baara jugu kɛɲɛna, o ye dɔw ka hakilila ye. Walima minnu taara jihadi la ka sɔrɔ u ma sara u faw n'u baw la. O bɛɛ ye hakililaw de ye, dalu jɔnjɔn t'a la. O kɔni u bɛ laban alijana don de ma. ونادى أصحاب الأعراف رجالا. Larafu donkɛ ninnu, u bɛ cɛw wele. يعرفونه بسيماهم. Olu n'u ka taamasiyɛnw ye, n'u ye min ka pilaki kalan, awa k'a dɔn e de ka tasuma so ye nin ye, aa u b'i wele. قالوا. U b'a fɔ. ما أغنى عنكم جمعكم. Ee, aw ka jamaba in, o ma se ka kaarili kɛ ka b'aw ma. وما كنتم تستكبرون. Ani aw kun bɛ yɛrɛ bonya min kɛ dugukolo la, o ma se k'aw kisi tasuma dɔw ma. Ee, ni jama min tun bɛ kolo la aw nɔfɛ, nin dawulaba min tun b'aw la diɲɛ kɔnɔ, o ma se k'aw kisi tasuma dɔw ma. Larafu dun ko b'o f'u ye, ɛ n'i ye min ka pilaki kalan ko kari ka tasuma dingɛ de ye nin ye, u b'a wele: e kari, e yɛrɛ de ye nin ye, nin tɔgɔba in tun bɛ la diɲɛ na, nin dawulaba in tun bɛ la, nin jama caman in tun bɛ kɔfɛ, o ma se k'e kisi tasuma dɔw ma, fɛn nana i yɛrɛ sɔrɔ tasuma de kɔnɔ. أهؤلاء الذين أقسمتم. Ninnu de filɛ mɔgɔw ye aw kun ka la diɲɛ na. لا ينالهم الله برحمة. K'ala t'olu sɔn ni hinɛ kelen ye, a kun bɛ mun sago tɛ ee, k'olu kɔni taara o, olu ta in kɔni t'a la o, olu kɔni olu taara, a kun bɛ k'olu mun sago tɛ dɛ, han, ko ala tɛ hinɛ kelen di olu ma. O fana ye larabu dungew ka kuma. Larafu dunkɛ de bɛ f'u ye, aa a kun bɛ ka mun sago tɛ diɲɛ na dɛ, k'ala tɛ hinɛ kelen di olu ma, olu filɛ alijana sangaso la dɛ. O ye larabu, o bɛɛ y'olu yɛrɛ de ko ye wa, ou bien? Larafu dunkew de bɛ k'u ka kuma kɔrɔ segin u ye k'o to diɲɛ na, u kun bɛ maa min sago tɛ, han, k'olu kɔni taara o, a ye kuma fɔ ko mun yɛrɛ taara. Awa larabu dunkew b'a fɔ wa olu de filɛ alijana sangasobaw la dɛ, sangaso janw sanfɛ dɛ. ادخلوا الجنة. Ɔ a bɛ fɔ a ye don alijana kɔnɔ. La. Ko o kuma in bɛ ɲɛsin larafu dunkew ma, k'o to nin kuma in na dɔrɔn, a bɛ fɔ larafu dunkew yɛrɛ ma wa a ye don alijana kɔnɔ. La. Ala ka kɛ larafu dunkew ka kuma tɔ ye, wa a kun bɛ maa min sabote. Ko diina k'olu tɛ awa maa ɲumanw ye, k'olu tɛ maa ɲɛnamaw ye, a ko k'olu min sago tɛ, wa a filɛ ka fɔ olu de ma bi k'u ka don alijana kɔnɔ. O la ka kuma in kɛ laarafo donkɛw ka kuma tɔ ye, wala k'o to nin kuma in na, Ala bɛ se k'a fɔ laarafo donkɛw yɛrɛ ma wa a ye don alijana kɔnɔ. لا خوف عليكم siran t'aw ma ولا أنتم تحزنون wa tɛ dusukun kamu kamu ye fana. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة tasuma donkɛw bɛ alijana donkɛw wele أن أفيضوا علينا من الماء n b'a fɔ a ye ji a ye bɔnni k'an ma kabini alijana ji sumaw na dɛ. Anw kɔni tasuma funteni a kalaya y'an sisi dɛ, an mɛnɛna fo k'an sisi yɛrɛ dɛ, wa a ye hinɛ na alijanadenw a ka ji suma dɔ suuru an kan dɛ. أو مما رزقكم الله wala Ala y'aw garijɛgɛ awa fɛn min na, dumuni fɛn dumuni duman min b'aw bolo, han minfɛn duman min b'aw bolo, a ye hinɛ na a ka dɔɔni bɔn an kan dɛ, an sisira dɛ, an mɛnɛna dɛ. قالوا alijanadenw b'a fɔ إن الله حرمهما على الكافرين Ala ye o fila haramiya kafiriw kan dɛ. Ji bi ya caman, dumunifɛn bi ya caman, nka Ala y'u haramiya kafiriw kan dɛ, a tɛ se k'a sɔrɔ dɛ, hali n'an ko an b'a suuru ka taa o kan a tɛ se aw ma. Ala ye haramiya aw ma dɛ, a tɛ se k'a sɔrɔ dɛ. N'i taara kafiriya kan, munafakiya kan, musirikiya kan, arijana hɛrɛ k'o haramiya i ma dɛ. الذين اتخذوا دينهم kafiri minnu y'u ka diinɛ minɛ diɲɛ na لهوا ni dungɔ ye ولعبا ani tulonkɛ, ka diinɛ kɛ sago kɛ, nin de ka d'an ye an b'a kɛ, dalu ko t'a la. Han Ala y'a fɔ wa? Ayi, Ala m'a fɔ. Ciden y'a fɔ wa? Ayi, ciden m'a fɔ, nka anw b'a kɛ, a ka d'an ye. وغرتهم الحياة الدنيا diɲɛ ɲɛnamaya de ye u mana sa dɛ. فاليوم bi don in na an ننساهم fana b'u to tasuma na كما نسوا لقاء يومهم i n'a fɔ هذا o fana u ye tɔli kɛ u ka bi bɛnɲɔgɔnya na lahara don u dalen kun taara dɛ. وما كانوا بآياتنا olu tun يجحدون bɛ ka na nakarili min kɛ n'an ka y'aw ye, u tun bɛ ka na gɛlɛya min kɛ n'an ka y'aw ye. ولقد جئناهم Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la an nan'o ma بكتاب ni kitabu ye, فصلناه an ye kitabu ye على faranfasiya علم dɔɔni kan هدى kana ورحمة ani hinɛ لقوم mɔgɔ ye يؤمنون bɛ limaniya. هل ينظرون yala u bɛ mun kuma kɔnɔ? إلا تأويله O tɛ foyi ma kɔnɔ fo kitabu in a ko laban dɛ, kuranɛ bɛ ka min f'i ye, ciden bɛ ka min f'i ye, a ko laban bɛna kɛ min ye, o b'a la k'o de ma kɔnɔ dɛ. يوم يأتي تأويله don min na n'a ko laban bɛ na يقول الذين نسوه mɔgɔw من bɛna fɔ قبل o mun y'a to yen ka kɔn dɛ, mun banna kuranɛ ma, mun banna ciden ta ma, u bɛna fɔ قد جاءت رسل ربنا بالحق ɲɛ yɛrɛ la an b'ale ka cidenw nana ma ni tiɲɛ ye dɛ, u y'a bɛɛ fɔ an ye, ma foyi dogo an na. فهل لنا من شفعاء yala delikɛla bɛ sɔrɔ an bolo wa? فيشفعوا لنا n'o bɛ deli kɛ an ye أو نرد wala an ka segin ka taa diɲɛ na فنعمل غير الذي an na fɛn kɛ fɛn tana na كنا نعمل fɛn min kɛ dɛ, n'an taara diɲɛ na nin sen na an tɛ filankafoya kɛ, an tɛ kafiya kɛ, an tɛ munafakiya kɛ dɛ. قد خسروا أنفسهم o bɔnɛ u yɛrɛ kun na, o pɛrɛli la u yɛrɛ kun na. وضل عنهم ما fɛn bɛɛ tunna ka b'o ma كانوا n bɛ يفترون min nkalon tigɛ diɲɛ na k'o to diɲɛ na. N b'a fɔ dɛ, delikɛlaw b'an bolo, ninnu de b'an ka deli kɛ, ninnu de b'an ka ko ɲɛnabɔ, wa a bɛɛ tunna u ma dɛ, n'ara dɔrɔn o t'a si ye. O jigi kun bɛ fɛn fɛn kan, o jigi bɛ kari, o tɛ delikɛla ye, o tɛ fosi ye. إن ربكم الله الذي A k'a dɔn an mari de ye Ala ye, Ala min خلق n'a ye السماوات sanfaraw dan والأرض ka dugukolo dan في ستة أيام gana tile 6 kɔnɔ dɛ, k'a daminɛ kari dɔn ka taa bila juma dɔn, juma wula fɛ awa danfɛn laban kɛra fa Adama ye. Ala ye kabakolo n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ dan ka dugukolo n'a kɔnɔnafɛn bɛɛ dan tile 6 kɔnɔ. ثم استوى على العرش O kɔfɛ a dalakɛɲɛna larasi kan dakɛɲɛ cogo min n'o y'a jan. يغشي الليل النهار A bɛ su kɛ ka tile datugu. يطلبه حثيثا bɛ ɲɔgɔn ɲini teliyara, tile bɛ taa su bɛ na, su bɛ taa tile bɛ na. والشمس والقمر ala ye tilekisɛ dan ni ka kalo dan والنجوم dolo yɛrɛ مسخرات بأمره bɛɛ kololen don n'ala ka ɲamanakan ye ألا له الخلق namu tiɲɛ danni bɛ ala de والأمر koɲɛ bɛ ala de bolo تبارك الله ala hɛrɛ jirilen don رب العالمين danfɛnw bɛɛ tigi ادعوا ربكم a y'a mari wele تضرعا damakasi b'a ye وخفية ani dogo la إنه لا يحب o المعتدين n'a ye ala tɛ a tɛ yadantu fɛ dɛ yadantiya o man di ala ye ولا تفسدوا في الأرض a kana tiɲɛni kɛ dugukolo la بعد إصلاحها dugukolo ɲɔnen kɔfɛ dɛ وادعوه a ka ala wele خوفا وطمعا ani tamana ani nata إن رحمة الله قريب من المحسنين nka ala ka hinɛ a ka surun ɲumankɛlaw ma dɛ mɔgɔ mɔgɔ ne ye ɲumankɛla ye ala ka hinɛ ka surun i la dɛ وهو الذي ale de ye masa ye يرسل n'a الرياح bɛ fiɲɛ dumanw ci بشرا sewa بين kɔsɔn يدي a ka رحمته hinɛ ɲɛkɔrɔla la dɛ yanni sanji ka na fiɲɛ dumani bɛ ci n'o kɛra kuwa bɛɛ bɛ sawa awa san fiɲɛ wulila san fiɲɛ wulila aa mɔgɔw ka bolofɛnw mun ta bɛ kɛnɛ ma u b'u fara ɲɔgɔn kan wala bɛɛ sewalen bɛ to حتى إذا قلت سحابا ko tuma min n'a ye tali kɛ kaba sɛnɛ ثقالا min ka girin سقناه لبلد ميت an b'a sama dugu ye dugu jɔlen فأنزلنا به an الماء bɛ taa ji jigin o sanji jigin o yɔrɔ in na فأخرجنا به an na bɔli kɛ ni ji in sabu من ye كل الثمرات yiriden sugu bɛɛ lajɛlen na كذلك نخرج o cogo الموتى de la n'an bɛ safuraw labɔ dɛ لعلكم تذكرون don la aw na taasi ka miiri dɛ ne b'a ye fɛnkisɛ jalen i b'a da san ma sumaya mana da ka ban a bɛ falen o de ka dɔn fana n'a fana sara ka kɛ su ye a bɛ kunu dɛ ɲɔkisɛ jalen a sulama don tigakisɛ jalen a sulama don sɔkisɛ jalen a sulama don malokisɛ jalen a sulama don nka ni sumaya dara a bɛ bɛ ɲɛnamaya aw k'a dɔn n'a fana yɛrɛ kɛra su ye a fana bɛ falen o cogo in de la dɛ والبلد الطيب dugu sanima يخرج نباته dugukolo min ka sani o ko fɛlɛfɛn bɛ bɔ بإذن ربه n'a ka diɲɛ ye والذي خبث nka dugukolo min mana juguya لا يخرج إلا o tɛ نكدا bɔ fo gɛlɛya dɛ ni dugukolo ka ɲi mana si don a la dɔrɔn a bɛ falen ni sumaya dara nka dugukolo jalen ni sanji sera ka na i b'a sɔrɔ a jalen don dɛ a tɛ sumaya كذلك نصرف الآيات o cogo de la n'an b'a ye o faranfasiya لقوم o يشكرون ye mun bɛ barika da ala ye dɛ maa min awa ne danna hɛrɛ kama ne danna arijana kama e de bɛ tiɲɛ in faamuya dɛ n'o tɛ min ma d'a kama ayi wajibi tɛ fɛn ɲɛ a ye kalan tɛ fɛn ɲɛ a ye a bɛ komi dugukolo jalan hali ni sanji sira ka na a tɛ foyi ɲɛ o ye dɛ n'i ye balo kɛ k'a ci dɔrɔn a bɛ se dugukolo jalan ma tɛ sumaya minɛ dɛ لقد أرسلنا نوحا ala ko tiɲɛ yɛrɛ la an ye nuhan ci إلى قومه ka taa a ka mɔgɔw ma فقال ale ko يا قوم اعبدوا ko الله a ye ala bato ما لكم من إله غيره batofɛn wɛrɛ t'aw ye n'a ma kɛ n'ala ye ale de ye ciden fɔlɔ ye sabu k'a ta an fa adama na ka na bila nuhu la san 1000 don ala kɛlɛmancɛ de tun bɛ dugukolo kan o la dɛ lankafiya lakodɔnnen kun tɛ lankafiya daminɛna kaban ala ye nuhu ci ka na diɲɛ mɔgɔw ma ko kana f'u ye ko batofɛn wɛrɛ ti bato fo ala kelen de bɛ bato dɛ la ilaha illallah de y'o ye foyi ti bato n'o bato ye tiɲɛ ye fo ala kelen filankafoya daminɛna diɲɛ kɔnɔ cogo di a daminɛna ni maa ɲuman bato de maa ɲuman dɔw de tun bɛ diɲɛ kɔnɔ awa n'o ka cɛli ɲɛfɛ n'o o tɔgɔ kun ye Wado ani Sowa ani Yagosa ani Yahoka ani Nasuru maa ɲumanw kun don u bɛ siran ala ɲɛ u b'a fɔ ala ye u b'a kɛ ala ye u b'a to ala ye u tun bɛ siran ala ɲɛ kosɛbɛ mun na ni saya sɔrɔ u ma sa sɛtanɛ de nana hakili jugu dɔ u ka mɔgɔw la sɛtanɛ ko ninnu maa ɲumanba ninnu an man ka ɲinɛ ninnu kɔ dɛ a kan ka ninnu foto de ta k'u ja dilan k'a bila u sigiyɔrɔ la an bɛ Wado dɛsɛ k'a bila Wado nɔ na ka Suwa dɛsɛ k'a bila Suwa sigiyɔrɔ la ka Yahuka kɛ ten ka Nasiri kɛ ten o la a bɛ to ka a hakili bɛ jigin o la o la a bɛ miiri u ka ala ɲɛsiranɲɛ na a bɛ miiri u ka ala ko la a fana b'a cɛsiri sɛtanɛ de ye hakilila in d'u ma O la u ye wadu dilan ka bila wadu nɔ na, ka suwa dilan ka bila suwa place la, ka yawo ka dilan ten, han, ka nasiri dilan ten. U ye boliba duuru in, u ye o foto ta, maa ɲuman ninnu foto ta k'u bila o place la. N ma kɛ boli ye fɔlɔ dɛ, n ma bato. Sɛtanɛ b'a dɔn u bɛna bato de. O ni maa min tɛmɛtɔ ma nin foto ye dɔrɔn, i hakili bɛ jigin k'ala ye sira ɲɛna, i fana bɛ siran ala ye. Ko tɔrɔ tɛ sa, ko nana mɛn ka mɛn. Mun yɛrɛ ye yiri ninnu dɛsɛ k'u bila place na, olu bɛɛ sara ka ban. U denw nana, mɔdenw nana, olu kɔni ɲɛ bɛ ja ninnu foto ninnu jɔlen na, olu t'ale dilan ko dɔ yɛrɛ. Bon, gɛlɛya nana jamana kɔnɔ min kɛ sa, ja nana, gɛlɛya kɛra, gɛlɛya kɛra, gɛlɛya kɛra. O sɛtanɛ tora ka bɔ kɛnɛ kan ka na fɔ den ninnu ni mɔdenw ye k'aw ko a tɛ fɛn wɛrɛ bato ala kɔ. Ninnu ye ala ka walijuw de ye, ala ka maa ɲumanw de fɔtɔ filɛ nin ye. Tant que n'an ma ninnu de wele, a bɛ gɛlɛya min na, a tɛ bɔ a la. Ni gɛlɛya kun nana, a fa n'a mɔkɛw, u kun bɛ dama ka ninnu de la. Aa, k'olu kun t'o dɔn. O la u y'u ɲɛsin foto ninnu ma sa, u b'u wele, u b'u susa u la, u b'u barika ɲini. Sɔɔni sɔɔni, o ni nɔgɔya nali bɛnna. Aa, hɛrɛ nana fan bɛɛ fɛ. Ɛ, ko an mɛnna an yɛrɛ kan. O la bolibatu, jɔbatu yɛrɛ, a daminɛna tan nɔ. Maa ɲuman fotow don, n'u y'u batu. Ɔ, ala ye ciden fɔlɔ ci san, n'o ye Nuhu ye, k'a kana f'u ye foyi ba tɛ bato fɔ ala, ala kelen de bɛ bato. Ɛɛ, ko n'u b'a fɛ k'olu segin gɛlɛya kɔrɔ in de la, u tɛ u tɛ u ka bato fɛn ninnu to dɛ. O la ko ɲɔgɔn ma la tazarunna waddan wala suwa wala yagusa wa yauqa wa nasr, a kana to yen dɛ. Wa n'u ye san 950, a y'o de kɛ k'u wele. Filankɔfɛya, filankafo kana ka gɛlɛn cogo min na, a tɛ bɔ a ta kan fo saya. A min bɛ tuubi kelen kelen kelen, maa ɲumanbatilan, aa, a tuubi man di dɛ. Ale tɛ ko bɛɛ y'a ka maa ɲuman ye de. O de b'ale ka diɲɛ ko ɲɛnabɔ, hɛrɛ ɲɛnabɔ, o de b'ale ka lahara ko ɲɛnabɔ. Aa, nka hɛrɛ taara dɛ, hɛrɛ se t'a la. Naam. إني أخاف عليكم Ne bɛ siran o ma عذاب يوم عظيم. Don jangata la min jangata ka bon dɛ. N'o y'o de f'u ye, a ko kana foyi bato fo ala kelen. N bɛ siran don jangata kana taa o sɔrɔ, n'o ye awa donba jangata ye. قال الملأ من قومي Jama ko min bɛ ɲɛfa a ka mɔgɔ la, jama min mɔgɔw dalen, mɔgɔw ka danaya bɛ jama minnu kan, ɲɛmɔgɔ ɲɛmɔgɔ, ah, mun bɛ ɲɛfa, olu de ko إنا لنراك في ضلال o مبين. Ko Nuha, anw b'i ye fili la, fili min n'a bangenen don dɛ. E, dugu bɛɛ bɛ kan kelen, e kelen bɛɛ ko ala ni dɔ wɛrɛ, han, ala ni kariw, ala ni maa ɲumanw, han, e ko ko ala kelen. Ɛ, tiɲɛ yɛrɛ la, n'o i fililen don koyi. Ɛ, ka faw bɛɛ ka sira bila, ka mɔkɛw ka sira bila, han, ka dugu bɛɛ sira bila, k'e kelen ko bɛɛ ka fara ka tugu e kɔ, o bɛ kɛ cogo di? E bɛ fara jama kan, jama de bɛ fara e kan. Tiɲɛ yɛrɛ la, Nuhu, i filila dɛ. قال يا قوم Nuhu ko n ka mɔgɔw ليس بي ضلالة filimanciya tɛ ne na dɛ. ولكني رسول من رب العالمين. Nka ne ye ciden de ye ka bɔ danfɛnw mari yɔrɔ. أبلغكم رسالات ربي N bɛ mari ka cidenyaw lase aw ma. وأنصح لكم Wa n bɛ n kɔnɔrɔjɛ aw ye fana. وأعلم من الله ما لا N bɛ تعلمون. fɛn dɔn ala yɔrɔ la, a tɛ min dɔn dɛ. A ye nin filɛ ka fɛn dabila dɛ, ala tɛ nin fɛ dɛ. Ala ko a kelen de ka bato, fɛn wɛrɛ kana bato ka fara a kan dɛ. Maa ɲuman tɛ bato, fara tɛ bato, yiri tɛ bato dɛ. A y'a dabila dɛ, a man di ala ye. أوعجبتم Yala o kabakoyara de wa أن جاءكم ذكر من k'a fɔ ko ربكم fɔli nana o ma ka bɔ mari yɔrɔ على رجل cɛ منكم kelen kan ka bɔ wura لينذركم ko to kana kun gosi ولتتقوا ko to a ka siran ala ɲɛ ولعلكم a dɔ la ترحمون. Aw na hinɛ. Yala ne kelen ka na ni ala ka ci kan ye ka na o las'a ma, o de y'a kabakoya wa? Han. A kana kabako ye o rɔ dɛ. فكذبوا Ye Nuhu ya nakari dɛ. فأنجيناه Halakili nana min kɛ an ye Nuhu kisi. والذين معه Ani maa minnu limaniyara ka fara a kan. في الفلك An y'o kisi kurun kɔnɔ o tofana ji de nana ka diɲɛ bɛɛ tunu fɛn bɛɛ kun tɛ kurun kɔnɔ o bɛɛ tɔɔrɔ dɛ. وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا An ye mɔgɔ tɔw tunu ji kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ye nakali kɛ n'an ka y'o ye. إنهم كانوا قوما آمين إنهم كانوا قوما عمين U ka olu kɛra mɔgɔ ye u kɛra maa fiɲɛtɔ ye u bɛɛ tora ji kɔnɔ u bɛɛ halakila. وإلى عاد أخاهم هودا Wa an ye Hudu fana ci ka taa Adakaw ma u fana balima don dɛ. قال يا قوم اعبدوا Ale الله yɛrɛ ko n ka jɔ n ka mɔgɔw a ye Ala bato. ما لكم من إله غيره Batofɛn wɛrɛ t'aw ye Ala tana na dɛ o de filɛ la ilaha illallah ye ciden bɛ cira n'o de a ye Ala kelen bato batofɛn wɛrɛ t'aw bolo ni Ala tɛ. أفلا تتقون Yala a tɛ siran Ala ɲɛ wa? قال الملأ الذين كفروا Jama ko a fana ka mɔgɔw la mun bɛ ɲɛfa من mun قومه kafirara a ka mɔgɔw la. إنا لنراك في سفاهة Ko tiɲɛ yɛrɛ la Hudu an bɛ ye nalomayara dɛ ɛɛ nin tɛ nalomaya ye han an k'an fa siraw bila k'an mɔkɛw ka sira bila ka tugu e kelen kɔ han jama bɛɛ bɛ sira kelen kan ko bɛɛ k'a ta bila ka tugu e kɔ tiɲɛ yɛrɛ la Hudu i bɛ nalomaya de la dɛ. ولكني رسول من رب العالمين ولكني رسول Ma se fɔlɔ inna lanaraka fi safaha وإنا لنظنك من الكاذبين O ko an kɔni bɛ jigin Hudu nkalontigɛla de ye dɛ e ko Ala y'i ci Ala m'i ci nkalon b'i da la i ye nkalontigɛla de ye. قال يا قوم Hudu ko n ka mɔgɔw ليس بي سفاهة nalomaya tɛ n na dɛ. ولكني رسول من رب Ale ye العالمين ciden de ye ka bɔ danfɛnw mari yɔrɔ. أبلغكم رسالات ربي N nana dɛ k'an mari ka cikanw lase aw ma. وأنا لكم ناصح Ne ye أمين kɔnɔrɔjaba de ye aw ye ne ye danayabaa de ye dɛ. أوعجبتم Yala kabakoya de wa? أن جاءكم ذكر A من ko ko fɔli nana aw ربكم ma ka bɔ mari yɔrɔ. على رجل منكم Cɛ kelen kan ka bɔ aw la. لينذركم Kɔsɔ k'a kun gosi. واذكروا A ka tasi ka miiri. إذ جعلكم خلفاء Ala tɛlen k'aw kɛ fɔɲɛbaw ye. من بعد قوم نوح Nuhu ka mɔgɔw kɔfɛ dɛ sabu Nuhu ka mɔgɔw aw banna Nuhu tama min kɛ Ala y'olu halaki a y'o kibaruya mɛn dɛ. وزادكم في الخلق بسطة Ala y'aw joli farikolo la yiriwali la Ala y'aw bonya k'aw janya ka fanga d'aw ma dɛ. فاذكروا آلاء A الله y'a tasi a ka miiri Ala ka nɛɛmaw na dɛ. لعلكم تفلحون O dɔ la nani yɔrɔ sɔrɔ. قالوا U ko أجئتنا Hudu yala i nana n ma. لنعبد الله O وحده kosɔn an ka Ala kelen de bato wa? ونذر ما كان يعبد An آباؤنا ka fɛn bɛɛ to yen an fa kɔrɔw tun bɛ min bato an k'o bɛɛ to yen فأتنا wa n'an ma. بما Ni تعدنا fɛn ye b'a layidu min na. إن كنت من N'a الصادقين sɔrɔ n'i ye tiɲɛtigi ye awɔ i m'a fɔ n'an ma sɔn k'an bɛ halaki wa na ni halakili ye anw tɛ sɔn dɛ. قال Hudu ko قد وقع عليكم من ربكم رجس wa jangata kɛra aw ma kaban kaban mari yɔrɔ dɛ وغضب ani funu Ala fununa aw ma kaban wa halakili nana dɛ. أتجادلونني في أسماء Yala aw de bɛ ne sɔsɔ ɲɔgɔn ɲɛ tɔgɔ la سميتموها aw yɛrɛ tɔgɔ minnu أنتم tɔgɔ da aw yɛrɛ. Ala وآباؤكم fa kɔrɔ a filɛ bolo minnu bato ne ye a filɛ Ala tana minnu bato jɔn de y'a fɔ a ye k'a k'u bato a yɛrɛ n'a fa kɔrɔ de ka fɛn dilanlen don dɛ a ma kɛ Ala la dɛ. ما نزل الله بها من Ala سلطان ma dalu kelen jigin ni Ala tana batoli ye dɛ. فانتظروا Nka a ye makɔnɔni kɛ. إني معكم من Ne المنتظرين yɛrɛ makɔnɔnibaa ye ka fara o kan. فأنجيناه Halaki nana min kɛ an y'a kisɛ. والذين Ani معه minnu limaniya ka fara kan. برحمة Ni منا hinɛ ye ka bɔ an yɔrɔ. وقطعنا دابر الذين An ye mɔgɔw kɔ tigɛ. كذبوا Ni nasali kɛ بآياتنا n'an ka yaw ye. وما كانوا N'o مؤمنين tɛ mumini ye dɛ. وإلى ثمود أخاهم صالحا An ye Salihu yɛrɛ ci ka taa Samadakaw ma o balima don dɛ. قال يا قوم A ko n اعبدوا ka mɔgɔw الله a fana ko n ka mɔgɔw a ye Ala bato. ما لكم من إله غيره batofɛn wɛrɛ t'aw ye ala tana na dɛ nin de filɛ la ilaha illallah a ye ala bato batofɛn wɛrɛ t'aw ye ni ala tɛ dɛ قد جاءتكم بينة ɲɛ yɛrɛ la dalilu bangenen nana aw ma من ربكم kaba mari yɔrɔ هذه ناقة الله nin filɛ ala ka ɲamemuso ye لكم o ye آية kabako y'aw ye komi olu yɛrɛ de ko ko salihu k'olu tɛ da la ko f'a ka kabako jira o la a ko kabako jumɛn ka d'u ye o ko dugu donda faraba min filɛ yen nɔ o ka ɲame wolo an yɛrɛ jɔlen ɲɛna ɲame kɔnɔma a fana ka adamaden wolo n'o kɛra an bɛ da i ka ciden ɲɛna n'o de tɛ anw tɛ da i ka ciden ɲɛna dɛ awa salihu ye ala deli ka ala deli u yɛrɛ jɔlen ɲɛna awa fara ye ɲame wolo dɛ ɲame kɔnɔma a kɔnɔ bɛ kalo 9 ɲame yɛrɛ fana ɲɛ adamaden wolo a bɛɛ kɛra u yɛrɛ ɲɛna فذروها تأكل في أرض الله o ko ma sɔn k'a y'u dabali de dɛ k'a y'u ɲɛ de dabali ko n'o tɛ ko fara tɛ ɲame wolo a fara tɛ ɲame wolo aw yɛrɛ b'a fɔ a k'a wolo a kɛlen min kɛ o ko ma dara dɛ wa ala ko wa a ye salihu ko a ye ɲame in to yen a ka tɔɔrɔ kana s'a ma dɛ فذروها تأكل في أرض الله a ye ɲame in to yen a ka dumuni kɛ ala ka dugukolo la ala ka ɲamemuso don a ka dumuni kɛ ala ka dugukolo la ولا تمسوها بسوء a kana maga ɲɔɲɔ ni tɔɔrɔ ye dɛ a ka tɔɔrɔ kana se ɲame in ma dɛ فيأخذكم عذاب أليم n'a ka tɔɔrɔ sera ma don o don awa awa jangatabaw sɔrɔ jangata min diminen don dɛ واذكروا إذ جعلكم خلفاء a y'a ta sa ka miiri kabini ala y'aw kɛ fɔɲɛbaw ye من بعد عاد adakaw kɔfɛ dɛ aw kun ti yan adakaw de kun bi yan olu halakila ala y'aw bila o nɔ na ala y'aw fɔ olu kɔ wa a fana k'a tasi a ka n ka kumakan in mɛn dɛ وبوأكم في الأرض ala de y'aw sigi dugukolo la تتخذون من سهولها قصورا a bɛ minɛli kɛ dugukolo yɔrɔ nɔgɔma ma sangasaw la dɛ dugukolo yɔrɔ mun da ka ɲɛnamɛ awa a bɛ sangasaw jɔ olu la وتنحتون الجبال بيوتا a bɛ kulu yɛrɛ dɛsɛ k'o kɛ so ye nɛnɛ fɛ a bɛ don kulu sow kɔnɔ funteni bɛ yen nɔ ni funteni nana a bɛ jigin ka na duguma sow kɔnɔ n'o ye so jɔlenw ye فاذكروا آلاء الله a y'a taasi a ka miiri ala ka nɛɛmaw na ala ye nɛɛma caman k'aw ye dɛ ولا تعثوا في الأرض مفسدين aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo la n'o la ala ye tiɲɛnikɛlaw ye قال الملأ الذين استكبروا من قومه jama ko mun yɛrɛ bonyana a ka mɔgɔ la jama min bɛ ɲɛfa a maa darajalenw maa tɔgɔtigiw dugu kunko tɛ fɔ maa minnu kɔfɛ olu de ko dɛ للذين استضعفوا mɔgɔ ye u ye maa mun lafilɛ ɲini لمن آمن mun limaniyara o Minhum. ka o de ma o la dɛ maa minnu limaniyara o y'olu de kɛ maa lafilenw ye o t'olu jate ko maa majigilenw olu fɔlɔ de bɛ don diinɛ na dɛ أتعلمون أن صالحا مرسل من o ko ربه maa majigilenw ma yala aw b'a dɔn yɛrɛ wa ko salihu ye ciden ye ka bɔ mari yɔrɔ n'aw tugura a kɔ قالوا olu ko ko ma ninnu kɔ إنا بما أرسل به مؤمنون anw kɔni limaniyalen bɛ ni fɛn ye a cira ni min ye dɛ anw dara a la قال الذين استكبروا mɔgɔw ko mun yɛrɛ bonyana إنا بالذي آمنتم به wa كافرون aw limaniyara ni min ye anw kafiriyara n'a ye an tɛ sɔn dɛ فعقروا الناقة awa ko ni ɲamɛ ko yɛrɛ don a ma salihu m'a fɔ ko n'an ka tɔɔrɔ sera ɲamɛ ma don o don ko an bɛ halaki wa ɲamɛ yɛrɛ bɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ a la u ye ɲɔgɔn ye ɲamɛ fagali ko la wa u y'a faga dɛ وعتوا عن أمر u ye ربهم ɲamɛmuso ye u y'a fasa tigɛ u yaadala ka bɔ mari ka ɲamɛrikan ma dɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛ min kɛ nalomaba dɔ bɛ yen nɔ ko kudali bun salifa a dɔw ko ma ko yala ale bɛ se k'a fa wa ko ale denmuso ɲuman ye k'a b'a fura ma ɛɛ ko fo n'a ma bɛn bɛɛ ma n'a kɔni bɛnna bɛɛ ma aa ko sisan ko t'ale bolo sɔrɔ baara la aa awa ko o bɛnna na koyi a ka taa fa a ko a bɛnna bɛɛ ma ko a bɛnna bɛɛ ma hali a y'a ka muru ta a ye ɲininkali kɛ koyi aa a kana kɛ a kɛlen kun koyi dugu bɛɛ a bɛnna bɛɛ ma a bɛnna bɛɛ ma an bɛɛ de ko ten a taara yala ka ɲamɛ ɲini a y'a ye kaba a sera a ma a fasa kuma ninnu k'o carɔ carɔ ɲamɛ dara ka sa ɲamɛ salen min kɛ ɲamɛ den kulo la o bolila ka don o bolila ka yɛlɛ kulo kan mɔgɔ m'o ye tugun dɛ o taara قالوا يا صالح ائتنا بما u تعدنا y'a fasa tigɛ min kɛ U yaadala ka bɔ mari ka ɲamari ma o tilala o taara fɔ salihu ma ko wa salihu n'an ma ni fɛn ye i y'a layidu min na إن كنت من المرسلين n'o tɔ n'i ye ciden ye i m'a fɔ ko ni ɲamɛ in sara n'an y'o faga don o don ko n'an ye tɔɔrɔ s'o ma don o don k'an bɛ halaki wa ɲamɛ ko kɔni dabila la bi dɛ an ye ɲamɛ faga min b'i bolo nana ye فأخذتهم الرجفة ala ko dugukolo yɛrɛ o y'u sɔrɔ dɛ فأصبحوا في دارهم o جاثمين bɛɛ labanna ɲɔngiriba ye u ka du kɔnɔ dɛ jubila nana kulo dugu donna la sɔgɔma joona tile bɔ waati u ka dugukolo yɛrɛ yɛrɛ n'o ye u bɛɛ dusukun tigɛra o kɔnɔ u bɛɛ sara dɛ maa kelen ma kisi فتولى عنهم salihu taatɔ salihu y'i kɔ di u ma وقال a ko يا قوم n ka mɔgɔw لقد أبلغتكم رسالة ربي n yɛrɛ la n ye mari ka cikan lase aw ma dɛ ونصحت لكم wa n ye n kɔnɔrɔjɛ aw ye fana ولكن لا تحبون الناصحين k'a tɛ kɔnɔjɛbaw kan a t'o fɛ dɛ a tɛ kɔnɔjɛbaw fɛ dɛ n'o tɛ ne ma tɔ t'aw ye dɛ n y'a bɛɛ fɔ aw ye ولوطا lutu fana y'a fana ci إذ قال لقومه mɔ taa se lutu ko a ka mɔgɔw ma أتأتون الفاحشة aw de bɛna wale cɛjugu la wa ما سبقكم بها من أحد من العالمين kabini awa danfɛnw na dɛ cɛ ka jɛ cɛ fɛ awa a kɔfɛla la aw de y'o daminɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ danfɛn si ma nin daminɛ ka kɔn aw ɲɛ إنكم لتأتون الرجال aw de شهوة bɛna a cɛ ɲɔgɔn ma ni kanu ko la من دون النساء n'a ma kɛ ni muso ye بل aw bila أنتم قوم مسرفون aw ye mɔgɔ ye aw ye tiɲɛnikɛlaw de ye dɛ وما كان جواب قومه ale yɛrɛ ka mɔgɔw ka jaabi ma kɛ foyi ye إلا أن قالوا k'a fɔ dɛ أخرجوا a ye lutu n'a ka mɔgɔw bɔ من قريتكم a ka dugu kɔnɔ k'a y'u labɔ a ka dugu kɔnɔ a y'u refilɛ dugulenw dugutigidenw ko k'u refilɛ wa a bɛ ten dɛ n'i ko ala kelen ka bato a dugu ka kɛ ciden kelen nɔfɛ bɛɛ refilɛ koyi fo n'u dɛsɛr'i la dɛ k'a y'u bɔ a y'u bɔ a ka dugu kɔnɔ i n'a fɔ komi olu ye dunanw de ye a i ye kabako ye dɛ ko ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam waaye fɔlɔ min jiginna a kan don fɔlɔ fɔlɔ min na ni iqra jiginna a kan a sirannenba bɔra kuluwo la ka na a y'a sɔrɔ a bɛ kuluwo la makan gaari hirayi la a nana f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ a nana y'a muso yɔrɔ la Khadija muso ɲuman in a ko zamiloni zamiloni a birifini biri na a ye birifini biri na muso ɲuman ye birifini biri a la a sigira a kɛrɛfɛ fo tuma min na siran taara ka bɔ ciden na a y'a ɲininka a k'a dun kɛra di mun don i ye mun ye mun y'i sɔrɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ciden ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko ne siranna n yɛrɛ ma dɛ komi i ye ne sɔrɔ bi ne sirannen don ni ne yɛrɛ ni tɛna to a la ko kelen ye ne sɔrɔ bi dɛ muso ɲuman in k'a ma a ko i hakili sigi kojugu t'e sɔrɔ kojugu t'e sɔrɔ maa min ka baara bɛnnen don ɲumanya ma ala tɛ juguman se o ma o i bɛ sinji tugu i bɛ yatimadenw ta i bɛ falatew ta muso cɛntanw i bɛ baara kɛ olu ye k'u ladon i bɛ tiɲɛ dɛmɛ yala ala bɛ juguman se ma wa juguman t'e sɔrɔ i hakili sigi a ko ne siranna dɛ a ko baasi tɛ wuli n fa ni ciden bɛ yen an ka taa o fɛ o ye kalanbaa ye Warakatu bun Nawfal o ye nazara diinɛ in kalan arabu ko don nka a ye nazara diinɛ in kalan u bɛ diinɛ kɔrɔ ninnu kalama n'an ka taa i ye fɛn min ye ka taa ɲɛfɔ ye u taara ɲɔgɔn fɛ Warakata o ye cɛkɔrɔba ye u taara o fɛ min kɛ a ko o ma awa i balimakɛ den a lamɛn dɛ kɔrɔfɔ min b'a a da o ciden ye fɛn min ye kuma min fɔra a ye a y'o lasegin Warakata ye Warakata ko a ko n ye nin ko in faamuya A ko nin filɛ gundo de ye, gundo min ɲɔgɔn jigira Musa kan. Namaya cidenya natɔ don i ma. Nka han, ne kɔrɔla kaban, n dɛsɛra kaban, ne natara nin ko in bɛna kɛ don min na, a k'a sɔrɔ n bɛ balo la. Don min na n'u bɛ bɔ Makan yan nɔ, n b'i dɛmɛ dɛmɛ ni sɛbɛ la. Bon, a ye nin kuma min fɔ, nin balala ciden na bala cogo min na, dugutigiden k'u bɛ na i bɔ dugu kɔnɔ don min na, o de ka taa kama o don na, a ko ne natara don min na n'u bɛ bɔ Makan, a k'a sɔrɔ n bɛ ɲɛnamaya la, a don na n b'i dɛmɛ dɛmɛ ni gɛlɛn na. Kuma balala ciden na. Ciden ko awa mukhrijiyahum, ko yala u bɛ ne bɔ wa? Ha, u yala u bɛ ne bɔ wa? A ko mɔgɔ si mana n'i ta ye ɲɔgɔn ye f'i y'i labɔ i faso la. Ha, ala kelen ka bato, dugu ka kɛ ciden kelen nɔfɛ, kuma in mɔgɔ si mana n'a ye i ka dugu la f'i k'i labɔ, u b'i lagɛ, u b'i gɛn. Wa a labanna mun na? A ma mɛn, hali warakata, hali warakata ma mɛn a kɔfɛ, ale fatura. Nka ciden a tora Makan wa? M'a labɔ. Ha, dugu dugu notable sigi fɛ dɛ, sigi fɛ tɛ dɛ, Makan yɛrɛ wolo de ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam, nka u y'a labɔ. O filɛ ka o de fɔ Lutu n'a ka mɔgɔw ye ko a ye ninnu labɔ a ka dugu kɔnɔ dɛ. Kuma kalama t'u da, a y'u labɔ a ka dugu kɔnɔ. Dugu bɛɛ bɛ min kɛ, e ko k'e t'o kɛ. Han, dugu bɛɛ sɔnnen don min ma, e ko i ti sɔn o ma. A y'u labɔ, a n'a ka mɔgɔ ninnu, fɛn fɛn b'a nɔfɛ, a y'u gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ. Wa tiɲɛtigi, u bɛ dɔ f'i ye dɛ, hali bi n'i jɔra tiɲɛ kan, a i faso la, u bɛ gɛn. Ala kelen de ka bato, dugu ka kɛ kelen, ciden kelen nɔfɛ, ayi, tɛ to yen dɛ. Nka n'i kɔni ko ala ni kariw, ala ni kariw, ahan, o bɛ bɛn o ma. Ala ni kariw barika, ala ni kariw hɔrɔma, ala ni kariw barika. N'i kɔni ka kuma y'o ye, i ni bɛɛ bɛ bɛn. Ala ni ala ni ala ni kɔni, n'i b'o fɔ, i ni bɛɛ bɛ bɛn. Nka ala kelen, e ni mun diinɛ sugu ye? Ha, ala kelen ka bato, dugu ka kɛ ciden kelen nɔfɛ, o ye mun diinɛ sugu ye? O t'i to yen dɛ. N'u dɛsɛra i la kɔni, a banna, u bɛ sigi k'i filɛ. N'o tɛ, n'u ma dɛsɛ la, u b'i labɔ dɛ. Han, u b'i kɛ dunan ye, u b'i yɛrɛ filɛ. Han. إنهم أناس O ko ninnu ye mɔgɔw de ye يتطهرون. Ko ala k'u yɛrɛ saniya. Dugu cɛ bɛɛ bɛ nin kɛ, bɛɛ bɛnkan dɔn. N'i y'a ye olu t'a kɛ, u b'u yɛrɛ saniya ka bɔ mɔgɔ tɔw ma, u b'u yɛrɛ fisaya mɔgɔw ye de. Wa a y'u labɔ a ka dugu kɔnɔ, an na fɛrɛ. فأنجيناه Halakili nana min kɛ, an ye Lutu kisi وأهله a n'a ka kɔlɛ إلا امرأته fa muso jugu dɛ, fa muso jugu in, o faralen tun bɛ dugulenw kan, o fana kun dalen, o ma da Lutu la dɛ. كانت من الغابرين. A muso jugu in kɛra awa gɔngɔ tɔba ye dɛ, halakili gɔngɔ a tɔɔrɔ la dɛ. وأمطرنا عليهم مطرا. An ye sanji kɛ o kan, sanji la, halakili sanji o jiginna o kan dɛ. فانظر E ka filɛli kɛ كيف كان عاقبة المجرمين. Wala jugukɛlaw ka ko laban kɛra mun ye? A kɛra halakili de dɛ. Tasuma, han, ka bɔgɔ tobi tasuma na k'a ja k'a kɛ komi fara fara tasuma lama, o sanji de jiginna o kan. U ka dugukolo tigɛ k'a yɛlɛma a ɲɛjugu kan, fara tasuma lama, o sanji k'o jigin, a bɛna dugukolo sɔgɔ ka t'i jɛ nin dugukolo jukɔrɔ. O de kɛra Lutukaw la dɛ, Lutuka mɔgɔw. وإلى مدين أخاهم شعيبا. Wa ye Shuaibu fana ci ka taa Madiyanakaw ma, o balima dɔ dɛ. قال يا قوم A ye اعبدوا fana yɛrɛ ko ka الله mɔgɔw, a ye Ala bato. ما لكم من إله غيره. Fɛn wɛrɛ t'aw ye ala tana na dɛ. Ciden bɛɛ cira ni nin de, nin de filɛ, la ilaha illallah ye. A ye ala kelen bato, bato fɛn wɛrɛ t'aw bolo ni ala tɛ dɛ. Nka a ma faamuya dɛ. Han, a ye ala kelen bato, bato fɛn wɛrɛ t'aw bolo ni ala tɛ dɛ. Nin de fɔra ciden bɛɛ bolo, la ilaha illallah, bato fɛn tɛ fo ala kelen, bato fɛn tiɲɛma tɛ yen fo ala kelen. Fɛn fɛn bɛ bato ni ala tɛ, a bɛɛ nkalon, tiɲɛ t'a kelen na dɛ. Bato fɛn tɛ yen, ala kelen de bɛ bato dɛ. قد جاءتكم بينة. Tiɲɛ la dalu bangene nana o ma. من ربكم mari yɔrɔ. فأوفوا الكيل a ye sumani mure dafa. والميزان a ka pɛsirija dafa. ولا تبخسوا الناس a kana mɔgɔw أشياءهم nagasi u ka fɛnw na dɛ. ولا تفسدوا في a الأرض kana tiɲɛni kɛ dugukolo la. بعد dugukolo إصلاحها ɲanen kɔ ni tawhidi ye. ذلكم خير o de لكم ka fisa aw ye. إن كنتم n'a مؤمنين sɔrɔ n'a ye mumini ye. ولا تقعدوا بكل wa a صراط kana sigi sirada bɛɛ la. توعدون n'a bɛ mɔgɔw bagabaga k'u lasiran. وتصدون n'a bɛ عن mɔgɔw سبيل bali. الله mɔgɔ من ka sira dɔɔni ma mɔgɔ o mɔgɔ. آمن n'o به limaniyara ni ala ye. وتبعون a b'o ɲini أعوجا jɛngɛnni na. واذكروا a y'a taasira إذ kabiri. كنتم قليلا tuma min na n'a kun ka dɔgɔ. Ala y'aw فكثركم caya. A ka وانظروا filɛli kɛ fana. كيف كان عاقبة المفسدين Tiɲɛnikɛlaw ka ko a laban kɛra mun ye? A kɛra halakili de ye dɛ. A y'u ladi k'u ladi. A ka mɔgɔw o ka baara kun ye ka kilo tigɛ mɔgɔw bolo ka mure sumani ka nagasi mɔgɔw bolo o ka baara de kun y'o ye. O ka baara de ye ka taa sigi siradaw la ka bin mɔgɔw ka binkani o y'u ka baara de ye. K'a ye nin dabila dɛ. وإن كان طائفة منكم Awa Shuaibu ko ni jama dɔ sɔrɔla aw la آمنوا n'olu limaniyara بالذي ni fɛn ye أرسلت ne به cira ni min ye وطائفة ni jama fana sɔrɔla لم يؤمنوا n'olu ma limaniya فاصبروا a ye sabali حتى يحكم fo الله Ala ka kiiri بيننا kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ وهو خير الحاكمين ale kiiribaw la sɔn hɛrɛma ye n'an ma sɔn an bɛɛ ka sigi an ka ko laban lajɛ Ala bɛna kiiri tigɛ قال الملأ الذين استكبروا jama ko jama min bɛ ɲɛfa a ka mɔgɔ la mun yɛrɛ bonyana من قومه a ka mɔgɔw la لنخرجنك يا شعيب o ko he Shuaibu an kala f'an k'i bɔ dugu in kɔnɔ Wala- O tuma na an b'i bɔ dugu in kɔnɔ ɛ Shuaibu ye dunan sigi dɛ dunan don wa sigi fɛ don ayi dugulen don u kala ko Shuaibu bɛ kuma min na n'i m'a dabila an b'i labɔ dugu in kɔnɔ والذين آمنوا معك wa i kelen tɛ dɛ i ni mɔgɔ fɛn fɛn limaniyara ka fara i kan من قريتنا an b'a labɔ an ka dugu kɔnɔ an b'a labɔ an ka dugu kɔnɔ an b'a bɔ yan nɔ أو لتعودن في ملتنا wala aw ka segin fana an ka diinɛ kɔrɔ kan an ka diinɛ kɔrɔ la n'o ye filankafoya diinɛ in ye dɛ Ala ye dɔ wɛrɛ bato n'a dɔnn'o na an b'a to yen n'o tɛ Ala kelen bato o tɛ kɛ yan dɛ wa nin de kun don dɛ yɔrɔ yɔrɔ hali bi han dugu dugu n'i ko Ala kelen han foyi kana bato fo Ala kelen tugu kana tugu foyi kɔ fo ciden ka sunna ciden ka taabolo u b'i labɔ de dɛ u b'i labɔ koyi fo n'u dɛsɛr'i la dɛ n'o tɛ u b'i labɔ u b'a fɔ de a tɛ kɛ yan a tɛ fɔ yan a tɛ ye yan o kuma in de bɛ fɔ han dugu dugu n'i ko Ala kelen bato u b'a fɔ a tɛ kɛ yan a tɛ fɔ yan a tɛ ye yan nɔ ɛɛ fo n'i taara yɔrɔ wɛrɛ dɛ fo n'i taara yɔrɔ wɛrɛ u b'o de f'i ye han wa n'i m'a dabila an b'i gɛn ka bɔ an ka dugu kɔnɔ an b'i gɛn ka bɔ an ka dugu kɔnɔ. قال Shuaibu ko أولو كنا كارهين anw ka segin aw ka sira kɔrɔ la hali n'an kɛra o kɔnba ye hali n'o ma diya an ye قد افترينا Ala ni dɔ wɛrɛ bato anw ka sago la tugun. قد افترينا على الله كذبا an ye nkalon tigɛ k'a da la dɛ anw ko Ala y'an إن ci عدنا ko an k'a kelen bato n'anw kɔni seginna في aw ka ملتكم diinɛ kɔrɔ in na بعد إذ نجانا الله منها Ala kɛlen kɔ k'an kisi o ma anw ka sago la tugun n'o kɛra an ye nkalon da Ala la dɛ وما يكون لنا a man kan anw ye أن نعود فيها anw ka segin a ka kɔrɔlen in na إلا أن يشاء الله ko n'o diyara Ala yɛrɛ ye dɛ ربنا Ala min y'an mari ye وسع ربنا كل شيء علما an mari yiriwara dɔɔnin na fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn tɛ Ala kɛɲɛ dɛ n'o tɛ anw kɔni ka segin kɔrɔlen in na aa o ni tasuma don bɛɛ ka k'an bolo k'an ɲɛnɛma ta k'an bila tasuma na an b'o fɛ ka tɛmɛ an ka segin aw ka kɔrɔlen na ɛɛ Ala ni dɔ wɛrɛ bato anw ka segin o la tugun aa an tɛ segin o la tugun dɛ على الله توكلنا wa n'a ka b'an gɛn k'an bɔ dugu kɔnɔ an y'an jigi da Ala kan dɛ ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق i ye dugawu kɛ ko an tigɛ la i ka taa fɔli kɛ an cɛ Ina an n'an ka mɔgɔw cɛ i k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na. وأنت خير الفاتحين. E de ye dafalenbaw la sɔn hɛrɛma ye. وقال الملأ الذين كفروا من قومه Jama ko jama bɛ ɲɛfa kabini a ka mɔgɔw la. لئن اتبعتم شعيبا O ko he n'a ye Suwayibu to yen. لئن اتبعتم N'a شعيبا tugura Suwayibu kɔ. إنكم إذا لخاسرون. O kɛra maa ta tiɲɛnenw ye a kɛra maa bɔnɛnen ye dɛ tora k'o de fɔ mɔgɔw ye han mɔgɔw mana tugu Suwayibu kɔ ee k'aw kɔni mako sara n'a tugura Suwayibu kɔ a ta tiɲɛna k'a fa siraw bila han k'a mɔkɛ siraw bila ko Suwayibu Suwayibu sira n'a tugura Suwayibu kɔ a ta tiɲɛna n bɛ nin dɔ fɔ mɔgɔw ye. فأخذتهم الرجفة. Wa dugukolo yɛrɛ yɛrɛ o y'u fana sɔrɔ dɛ. فأصبحوا O bɛɛ laban na في دارهم جاثمين. Ɲɔngɔri b'a ye k'u ka dugukolo jubila nana kulo k'o fana na ha sɔgɔma joona dugukolo yɛrɛ yɛrɛ n'u ye u bɛ sɔnkun tigɛra u bɛ sara dɛ. الذين كذبوا شعيبا Maa minnu ye Suwayibu nakari كأن لم يغنوا a بها. kɛra komi u ma deli ka sigi Madiyana dugu kɔnɔ yɛrɛ. الذين كذبوا شعيبا Maa minnu ye Suwayibu nakari كانوا هم o de الخاسرين. Kɛra maa ta tiɲɛnenw ye o de kɛra maa bɔnɛnenw ye olu de kun ko mɔgɔ ma ko n'a tugura Suwayibu kɔ k'a bɛ kɛ maa ta tiɲɛnenw ye o Ala ko ko yɛlɛmana ɲɛjugu kan dɛ minnu ye Suwayibu nakari k'a nkalontigiya o de kɛra maa ta tiɲɛnenw ye o de kɛra maa bɔnɛnenw ye. فتولى عنهم. Suwayibu y'i kɔ di ka b'o ma. فقال يا قوم A ko n ka mɔgɔw لقد أبلغتكم رسالات ربي ɲɛ yɛrɛ la ne ye mari ka cikanw lase aw ma dɛ. ونصحت لكم Wa n ye n kɔnɔrɔjɛya aw ye yɛrɛ fana. فكيف آسى على قوم كافرين. Cogo di ni bɛ dusukun kamu kamu mɔgɔw kan maa mun kɛra fisengale ye a ka saya tɛ hali digi n na n y'a fɔ a ye n dɛsɛra de dɛ aw ka halakili a tɛ hali digi n na yɛrɛ. وما أرسلنا في قرية Ala ka ma cili kɛ dugu sira من نبي na maana إلا أخذنا أهلها f'an ka dugu in mɔgɔw minɛ بالبأساء basigilaw ye والضراء tɔɔrɔw ye لعلهم يضرعون. tama kasi dɛ n'ala ye ciden ci n'a ma sɔn ala bɛ gɛlɛya nati aw ma ka tɔɔrɔw nati ka jaw nati walasa an na tiɲɛ faamu ka segin tiɲɛ ma dɛ. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة Kɔfɛ n'u ma sɔn an bɛna ɲuman segin juguman nɔ na. حتى عفوا. Fo n'u fara sa u nɛɛmana aa u hakili sigira aa ni gɛlɛya nana u tɛ sɔn n'u ma sɔn an bɛna ni nɔgɔya ye ni hɛrɛ cayara sa u falen وقالوا u b'a fɔ قد مس آباءنا الضراء awa tɔɔrɔw y'an faw sɔrɔ والسراء ni nɔgɔyaw ka kɔrɔ an m'a fɔ ko gɛlɛya ye ɛɛ ciden m'a fɔ ko gɛlɛya ye ko an banna ka tugu a kɔ ko la ni gɛlɛya nana han awa gɛlɛya y'an faw sɔrɔ a y'an mɔkɛw sɔrɔ dɛ aa wa tiɲɛ tɛ dɛ a filɛ nin ye nɔgɔya nana an ye hɛrɛ sɔrɔ u t'o hɛrɛ in kɔnɔ sa. فأخذناهم بغتة An bɛ sin k'o minɛ cun ka minɛni na وهم لا يشعرون. Sɔrɔ t'a dɔn. ولو أن أهل القرى Ala ko n'o to dugu dunkɛw آمنوا duguba dunkɛw n'u kuli manira واتقوا ni ka sɔrɔ Ala ye لفتحنا عليهم بركات an kun na barika caman dayɛlɛ u ma dɛ من السماء ani san na ani والأرض dugukolo ولكن u كذبوا ye nakarili de kɛ an y'u فأخذناهم minɛ بما كانوا ni يكسبون. fɛn sababu ye u tun bɛ juguman min kɛ dɛ. أفأمن أهل القرى Ala duguba dunkɛw u danayara wa أن يأتيهم ka بأسنا baasi tɛna u ma بياتا su fɛ وهم نائمون. U bɛɛ bɛ nin banbaci in na ka cidenw nkalontigiya k'u nakari a yala olu ye danaya sɔrɔ wa k'a fɔ k'u to daga sunɔgɔ la k'an ka halakili tɛna Ala k'a minɛ cogo a bɛ mɔgɔ minɛ minɛ cogo bɛɛ la dɛ k'aw to hakili sigilen a ka da dilanw kan su fɛ a bɛ sunɔgɔ la a bɛ se ka na aw minɛ hakili bɛ jigin aw kan dɛ. أفأمن أهل القرى Yala duguba dun kɛ o danayara wa أن يأتيهم بأسنا ضحى baasi tɛna u ma wala fɛ na sɔgɔma joona na وهم يلعبون. U bɛ tulonkɛ la u t'u ka tulonkɛ 12 la ka se k'o halaki han yala o danaya b'u bolo wa ko Ala t'o kɛ o Ala y'o ɲɔgɔn caman kɛ dɛ a b'a to ɲɛnajɛ 12 la han ka sin k'aw minɛ han an ma deli k'a mɛn baariso a falen cɛw ni muso la o bɛ dɔnkili la o bɛ ɲɛnajɛ la han ka se ka tasuma wuli baariso la ka mɔgɔw jeni han fo k'u sisi. Faga cogo ma sɔrɔ a la. O halakili fitinin kelen kelen, ala b'o kɛ hali bɛɛ minɛ fɔlɔ, ka se ka dugu bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ, wala ka jamana bɛɛ minɛ kabini ciden cira, o dabila la. Nka kelen kelen bɛɛ kɛ dɛ, n'aw yadala han ka dan sɔrɔ, ala bɛ sin k'aw minɛ. Han baari so mumɛ, mɔgɔ a falen hadamaden na, cɛ ni muso, mɔgɔ si ma bɔ ka sin k'a bɛɛ jɛni, tasuma wulila a bɛɛ la. O ye ala ka halakili de ye dɛ. Ala ko yala mɔgɔ danayara o la de. K'aw to sunɔgɔ la, ala bɛ se k'aw minɛ. K'aw to sɔgɔma tulonkɛ la, ala bɛ se k'aw minɛ. K'aw to tilegan sunɔgɔ la, ala bɛ se k'aw minɛ. A tɛ taa k'ala dan o. A b'a ka dugukolo kan, a b'a ka kabakolo jukɔrɔ, a b'o dan cogo di? Tɛ taa k'a dan dɛ. أفأمنوا مكر الله Ala ko yala olu danayara ala ka dabali la wa? فلا يأمن مكر الله Maa si tɛ danaya ala ka dabali la إلا القوم ko الخاسرون. Maa ta tiɲɛnenw, maa bɔnɛnenw dɛ. Maa ta tiɲɛnenw de b'a fɔ ala tɛ foyi k'aw na, ala tɛ foyi k'aw na, ala tɛ foyi k'aw la. Aw ni ala kumana de. Ala t'anw jeni dɛ. A t'anw jeni dɛ. Ala t'e jeni. A ye fara n na, an bɛɛ bɛ taa alijana na, an bɛɛ bɛ taa alijana na. N'an bɛ, an bɛɛ kɔni taara alijana na, o ka taa an to la, nka taa kan de b'a la dɛ. Ala ma bɛɛ ta bɛɛ dan alijana taali kama dɛ, condition de b'a la. A y'a kɛ tan, a bɛ alijana sɔrɔ. N'a y'a kɛ tan, tasuma de b'aw ɲɛ dɛ. Ɔ, e ka tasuma baara kɛ ko e bɛ taa alijana na, i ni ala kumana o kan wa? Ala ko yala olu danayara ala ka jangata la wa? Maa si tɛ danaya ala ka jangata la ko maa ta tiɲɛn'o. Adamaden, n'i ye silamɛ ɲuman ye, i bɛ jɔrɔ dɛ. I bɛ nata, i bɛ siran, i bɛ nata, i bɛ siran, dangana t'i bolo fo ka t'i sa. Ni i ka kɛnɛ, sira ni nata a bɛɛ ka kɛɲɛ i bolo, i bɛ tɛmɛ ala ka hɛrɛ la, i bɛ sira ka jangata. Kana tigɛ a kan dɛ ko ala tɛ e jɛni dɛ. Kana tigɛ a kan k'i alijana den ye dɛ. N'i ma sa fɔlɔ, i ma taa ka foyi da fɔlɔ. I bɛ milieu de la, i bɛ cɛmancɛ de la, i bɛ nata alijana na, i bɛ sira tasuma ye. Ɔ, n'i banana, n'i ye saya sababu ye tuma min na, o la i bɛ nata, i b'o girinya ka tɛmɛ siran kan. I bɛ hinɛ jigin ala fɛ k'a fɔ ala bɛ n'i faatu k'i don alijana na. I bɛ nata girinya ka tɛmɛ siran kan. N'i ka kɛnɛ, i b'a bɛɛ de kɛɲɛ, i bɛ nata, i bɛ siran. Nka ka sin ka danaya, delikɛla b'an bolo, ninnu de b'anw ka ko ɲɛnabɔ. E ma danaya sɔrɔ sa wa? E ye maa sɔrɔ min bɛ ka ko ɲɛnabɔ kabini kaburu kɔrɔ, a b'i araze yen nɔ, dawara kɛnɛ kan, a b'i araze. E ta tɛ dɔwɛrɛ ko i ka sɛbɛn minɛ ka taa alijana na. I y'o danganiya sɔrɔ kabini sisan. E bɛ siran mun ɲɛ tugun? I bɛ sago de kɛ. N'i sago kɛ, i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ. Ala ma danaya di maa si ma, o danaya ma di maa ma dɛ. أولم يهد للذين Yala ma bange mɔgɔw ye يرثون الأرض mun bɛ dugukolo tiɲɛ ta من بعد أهلها dugukolo kɔfɛ أن لو n'an نشاء kun y'a kanu, أصبناهم an b'o sɔrɔ بذنوبهم n'u ka jurumu ye dɛ. ونطبع An bɛ nɔrɔli kɛ على قلوبهم ko ma dɛ فهم لا يسمعون. Olu tɛ mɛnni kɛ. Ni i e nana de, i fɔra dɔw kɔ, dɔw fana bɛna fɔ i kɔ dɛ. تلك القرى O de ye duguba ninnu ye. نقص عليك من O أنبائها. duguba ninnu, n'an b'u ka kibaruya kalan i kan, an bɛ kalan k'i ma kabini u ka kibaruya la. ولقد جاءتهم رسلهم Tiɲɛ yɛrɛ la, o ka cidenw nan'u ma بالبينات dabali bangenaw ɲɛ. فما كانوا U ليؤمنوا ma kɛ k'u bɛ limaniya بما ni ma كذبوا ɲɛ i ye nakali من kɛ قبل. ni min ye ka kɔrɔ dɛ. Cidenw nana ka na ci ka lase u ma, u ma sɔn dɛ. كذلك يطبع الله على قلوب O الكافرين. cogo in de la, n'ala bɛ nɔrɔli kɛ kafiru dusukun kan. وما وجدنا لأكثرهم من عهد. Ala ka ma layidu sɔrɔ o caman ye dɛ. Cidenw nana, nka mantɔnw caman, layidu ma sɔrɔ u bolo dɛ, u ma sɔn dɛ. Banbaanci de ka ca diɲɛ faridama tiɲɛtigi ma caya dɛ. وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Ne yɛrɛ la ko n'a ɲɛ an y'o caman sɔrɔ bɔba de y'ala ko la dɛ cidenw nana ka ci k'a lase nka maa caman ma sɔn dɛ min banna ka muruti o de cayara dɛ. ثم بعثنا من بعدهم موسى. O kɔfɛ an ye Musa ci nin ciden ninnu bɛɛ kɔfɛ. بآياتنا. Fana cira n'an ka kabako ye. إلى فرعون. Ka taa Firawuna ma n'o ye Misira faama ye a n'a ka jama yaadalen. وظلموا A بها. fana ye tɔɲɔni kɛ ni cikan ye o ma sɔn. فانظر E ka filɛli kɛ. كيف كان عاقبة المفسدين. Tiɲɛni kɛra o ka ko laban kɛra mun ye a kɛra halakili de ye dɛ. وقال موسى Musa ko يا a ko فرعون Firawuna إني رسول من رب العالمين. Ne ye ciden ye ka bɔ danfɛnw mari yɔrɔ. حقيق A ka kan ألا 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 أقول على الله إلا الحق. A ka kan nin kan ne kana fɛn fɔ k'a da ala la fo tiɲɛ dɛ ni ne ko ala ye n ci a ye n ci de dɛ a man kan ne ka nkalon da ala la ko ala ye n ci dɛ. قد جئتكم ببينة N yɛrɛ la ne nana o ma ne dali bangene ye من ka ربكم bɔ mari yɔrɔ. فأرسل معي بني إسرائيل. I ka banisirakaw bila ka fara an kan an ka ala bato u bɛ diyagoya jɔnya min na i k'a dabila dɛ jɔn tɛ hɔrɔn tulobilenw don dɛ. قال Firawuna ko إن كنت جئت بآية n'a sɔrɔ ni nana ni kabako ye فأت بها wa ni nana ka kabako in ye i ka kabako in jira. إن كنت من N'a الصادقين. sɔrɔ n'i ye tiɲɛtigi ye ko ala y'i ci n'i ye kabako jira an na an n'o ye. فألقى عصاه O kɛlen Musa y'a ka bere fili. فإذا هي ثعبان O b'a مبين. sɔrɔ bere in kɛra gorongo ye gorongo bangene a bɛ taama sɛw b'a kɔrɔ gorongo belebeleba. ونزع يده. A ko i ye nin ye wa ha ɛ o gorongo in taamana ka taa Firawuna ma f'a bɛ to k'a dayɛlɛ ɛ Firawuna a y'a sigiyɔrɔ bila koyi fada ka wuli a k'a minɛ minɛ Musa y'a minɛ a kɛra berejala ye a ko i ye nin ye wa nin ye kabako dɔ ye a ye mun wɛrɛ kɛ. ونزع يده A y'a tɛgɛ fɔsi ka bɔ a ka duloki kan na. فإذا هي بيضاء O y'a sɔrɔ tɛgɛ in jɛlen don. للناظرين. Filɛlikɛlaw ye dɛ a tɛgɛ jɛlen bɛ i b'a fɔ kuran don n'a y'a don a tɛgɛ bɛ kɛ a kulɔri kɔrɔ ye n'a y'a don a tɛgɛ tɛgɛ a ka duloki kan na k'a sama ka bɔ a bɛ jɛya i n'a fɔ lanpɔn. قال الملأ من قوم فرعون A y'o kabako fila in jira min kɛ jama ko kabini Firawuna ka awa jamaw na a kɔrɔsigibaw u b'a fɔ ko faama man jugu k'a kɔrɔsigibaw de ka jugu ɛ kabako jirala Firawuna yɛrɛ kɔnɔ mɔnen don fɔlɔ ala yɛrɛ m'a da bɛ min fɔ kɔrɔsigiba ninnu de tɛla olu tilala k'a fɔ ɛ faama إن هذا لساحر عليم. Ko nin ye kɔrɔti mɔnɛba de kɔrɔti dɔnba ŋana don min ka kɔrɔti mɔnɛ don a taara san 10 jamana kɔnɔ a ko taara nin de kalan kɔrɔti de ye nin ye an bɛ nin dɔn nin ye dabali de. يريد أن يخرجكم b'a fɛ ka na aw bɔ aw ka dugu kɔnɔ من أرضكم n'a ka dugukolo la. فماذا An تأمرون؟ bɛ ɲamarali kɛ ni mun ye faama a bɛ min fɔ a y'a fɔ joona koyi nin nana an kama dɛ a taara a kalan an kama de a nana de koyi. قالوا O ko ɲɔgɔn ma أرجه o ko nin ka ko kana kɔrɔta ma dɛ han i bɛ nin kɔ i b'a sumaya dɛ n'i وأخاه kɔrɔtɔla i bɛ sara jugu ta dɛ a ye nin ko ma kɔnɔ a y'a ma kɔnɔ a n'a balima وأرسل i ka cili kɛ في المدائن هاشرين. Dugubaw la lakafɔbaw la i bɛ armée ci han i b'i ka cɛdenw ci ka taa dugubaw bɛɛ la u ka taa welewele kɛ dugumisɛn bɛɛ la kɔti dɔnna caman b'i ka jamana in kɔnɔ yan u ka taa bɛɛ wele ka na dɛ. يأتوك O bɛ na i ma بكل ساحر عليم. Ni kɔti dɔnna bɛɛ ye min ye kɔti mɔnɛ ŋana dɔnbaa ye. وجاء السحرة فرعون. Ɔ i ye ci bila jamana kɔnɔ ka jamana laruwe k'a laruwe aa kɔti dɔnna bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɔra n'a bɛɛ ye dɛ kɔti dɔnna ba yirika han dɔw ko 6000 dɔw ko 15,000 kɔti dɔnna min sɔrɔ jamana kɔnɔ o de welela ka na dɛ. قالوا Awa u nana min kɛ u ko إن لنا لأجرا aa u ko faama ma ko yala sara b'an ye wa. إن كنا نحن الغالبين. Sara n'an kɛra sebaw ye Firawuna ka kɔti dɔnna ninnu u nana min kɛ u ko Firawuna ma awa ko yala sara b'an ye fɔlɔ wa n'an ye sebaaya sɔrɔ ɛ sabu ni faama y'i wele k'i bila baara la yanni i k'a daminɛ n'i bɛ sara wala i tɛ sara sɔrɔ a ɲɛɲini fɔlɔ dɛ ta ɲini tɛ wa. N'i m'a ɲɛɲini ɛ n'i tilala la k'aw ni cɛ don jeli bɛ se ka faama forcer i bɛ se ka kali wa a ye sara ko f'i ye wa ni faama y'i bila baara la awa an ɲininka fɔlɔ dɛ yanni ka baara kɛ sara b'a la wa ni sara b'a la k'o f'i ye n'o taara baara yɛrɛ ɛ i ban b'a la dɛ i bɛna kɛ o o ko firawuna ma yala sara b'an ɲɛ fɔlɔ wa n'an ye sebaaya sɔrɔ. قال نعم. E firawuna ko ɔhɔ kɛ. وإنكم لمن المقربين. Aw yɛrɛ a bɛ kɛ masurunya mɔgɔ ye n b'a bila n kɛrɛfɛ sa a bɛ pilasi d'aw ma n kɛrɛfɛ ha ni mɔgɔ si tɛ na ni ɲɛdɔnna ɲɔgɔn se ma tugun dɛ. قالوا يا موسى. Ayiwa kɔtidonnaw ko Musa ma. إما أن تلقي. Ayiwa imma i fɔlɔ k'i ta kɛrɛ. وإما أن نكون نحن الملقين. Wala an fɔlɔ ka kɛ kɛrɛnibaw ye ɛ Musa kelen don a n'a balima Haruna aw maa ba yirika a hali bi Musa de bɛ ordre di ko Musa wa a bɛ di i t'a ɲɛfɔ an ye i fɔlɔ de b'i ta fili wa an fɔlɔ de b'an ta fili. قال ɛ Musa ko ألقوا. Aw k'a ta kɛrɛ. فلما ألقوا nɔnɔ n'u y'u ta kɛrɛ سهروا أعين الناس i ye mɔgɔ ɲɛw de dabali dɛ واسترهبوهم i ye mɔgɔw lasiran kosɛbɛ وجاءوا بسحر u عظيم. Nana ni dabali ye dabali min ka bon dɛ a don na u ye kɔrɔtɛ min kɛ kɛnɛ kan aa kɔrɔtɛba don dɛ kɔrɔtɛ yɛrɛ sira kɔni na a dɔ b'an kana o kun don koyi u ye dabaliba kɛ nka u ye mɔgɔw ɲɛw de dabali i ɲɛ kɔrɔla la i ɲɛ bɛ olu u y'a fɔ ko Musa ko bere de b'a bolo ko n'a y'a fili k'a bɛ kɛ sa ye olu fana nana ni bere caman ni jurukisɛ caman ye ani bɔrɛ caman k'olu fɛrɛkɛ fɛrɛkɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la k'o dilan dilan cogo dɔ la aa dabali don dɛ kɛnɛba bɛɛ fara bɔrɛ lankolon ni bɔrɛw ni jurukisɛw ni awa jiriw la u bɛ wuli ka bin dɔrɔn u bɛ wuli ka bin n'i y'u ye i b'a fɔ ko u bɛ taama de koyi u tɛ taama dɛ u b'u nɔ de la u bɛ wuli u bɛ bin u bɛ wuli u bɛ bin u bɛ wuli u bɛ bin aa mɔgɔ siranna a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna ko ninnu bɛna taama de u ka bere ninnu ni u ka jiri ninnu ala ko tiɲɛ yɛrɛ la aa u ye mɔgɔw lasiran o nana ni dabali min ye dabaliba dɔn dɛ.